An balima Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ ka Joliba TV News ale lajɛ aw minnu bɛ ka Radio Joliba fana lamɛn nin wagati na an balimaw aw ka jɛmukan min bɛ sigi juma o juma nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 y'an ko a ma ko jama kodi jamanaw min ye jamanadenw ye olu de bɛ ɲininka nin kɛnɛ in kan walasa u ka se k'u hakilila di jamana kɔnɔna kibaruyaw kan min mana kɛ malidenw kungo ye an n'an sigi ka baro kɛ o kan an balimaw bi nin y'an sigilen kɛnɛ kan an bɛ Ala fo ka barikada jama kodi a tako 134 de ye nin ye o kumana bi an bɛna kuma babu min kan o ye min ni o ye maliden bɛɛ lajɛlen fana hakilila ye bi ni bɛɛ kungo don ni jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka wulikajɔ kɛ a ko la ko jamanadenw ka kuma u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u k'a ma ko nanzarakan na dialogue intermalien min ye kunnafonidilaw ye olu kɔni kuma ɲɔgɔnya kɛra olu fɛ o kɛra tarata tɛmɛnen dialogue intermalien a ɲɛmɔgɔw fɛ n'o ye premier ministre kɔrɔ Usmane Isufi Mayiga bi an ka babu fanba a bɛna boli o de kan n'o de ye kunnafonidilaw olu jɔyɔrɔ u hakilila ye mun ye dialogue intermalien kan min ye jamanadenw bɛna sigi mun de kan kuma bɛna kɛ mun kan kunnafonidilaw a fɔra k'a fɔ k'olu ni ko in tɛ ko tɛna se ka ɲɛ kosɛbɛ fo jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ sigira ko la n'o ye comité communication ye o sigira kun jumɛn na kunnafonidilaw bɛ kɛnɛ kan yan an bɛ n'u da don a bɛɛ lajɛlen la an balimaw ni de y'an ka bi babu ye kuma na an ye wele bila kunnafonidila yɛrɛ dama ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan Boubacar Petaw ale ye kunnafonidila ye aujourd'hui Mali la min ye Badou Escoba ale ye kunnafoni sɛbɛn triomphe du Mali o ɲɛmaa don Dirisa Keita ale ma kɛnɛ sɔrɔ sɔɔni dɔrɔn a bɛna kɛnɛ sɔrɔ o kuma min ye foli an b'a di an ka maaweelenw ma minnu ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban an b'a fɔlɔ kɔrɔ Badou Escoba an b'a fɔ i bisimila n'an ye kɔni wele waati o waati b'an ka kɛnɛ kɔnɔ i bisimila ni foli b'i bolo Jalo teliyala ka Joliba personnel bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ daminɛ fo a mɔgɔ laban bamanankan ka Boubacar Petaw fo c'est un grand journaliste ka malien bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ Joliba la Mali la ani Mali kɔ kan parce que Joliba filɛ nin télé mun don radio mun don u bɛ bɛɛ wele bɛɛ dama ka kan Joliba TV la a radio fana bɛɛ dama ka kan u tɛ wolomali kɛ u tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la k'u fɔ k'u wale ɲuman dɔn o la kuma barikama Ala k'o banda fitinɛ kuma Ala kan'o banda jamanaju kuma Ala k'o banda n bɛ kuma kuncɛ ni kun ye dɔrɔn a bɛ fɔ minnu ma an ka laadalatigiw k'u fɔ k'u wale ɲuman dɔn ka fangalamɔgɔw fana fɔ k'u wale ɲuman dɔn sabu ɲɛmɔgɔya ye dɔnni ye Mali marali ma nɔgɔn dɛ. Badou an b'i fo kosɛbɛ an yɛrɛ foli la ka kuma di maaw ma Boubacar Petaw kunnafonidila don Boubacar nin fana t'i siɲɛ fɔlɔ an ka kɛnɛ in kan n'an y'i wele kuma bɛɛ i b'an jaabi ni so. Jalo i ni su n bɛ foli fɔlɔfɔlɔ e yɛrɛ la parce que n b'a dɔn mɔgɔ min bɛ ni jɛmukan sugu labɛn a bɛ sɛgɛn min kɛ jɛmukan kɔni mɔgɔw b'a lamɛn u b'a lajɛ a ka di mɔgɔw ye mais ka kɔn a ɲɛ n b'a dɔn e bɛ baara min kɛ i bɛ weleli kɛ fo ka taa fɔ i ka maa welelenw donna studio kɔnɔ i ni téléphone bɛ ɲɔgɔn na i b'o wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ pour que ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ ka di i lamɛnbaga n'i filɛbagaw ma n b'i yɛrɛ fo la i ka foli tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen n bɛ n barokɛɲɔgɔn Badou fo parce que bi kuma ka gɛlɛn ni kumana ni kuma a bɛ taa dɔ dimi sira fɛ a tɛ taa dɔ dimi sira fɛ ayiwa kuma yɛrɛ bɔra la ko hali bolo fili cogo ko an k'an kɔlɔsi o bɛɛ la ko bɛɛ bɛ se ka se kasara n kɔni t'a dɔn o sariya bɔra yɔrɔ min na mais komi a kumaw fɔra donc c'est pour dire que o bɛɛ k'a jira k'a fɔ ko hakilinaji gɛlɛyaba b'a la an ka jamana in kɔnɔ o kɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ ka an lajɛ su janfara dɔɔni ka u sigi ka an lajɛ ayiwa an b'u fɛnɛ fo u ka o la télévision so ni radio Joliba mɔgɔ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ fɔlɔ fo mɔgɔ laban n b'a bɛɛ lajɛlen fo. Diyara n ye foli diyara n ye kosɛbɛ Boubacar Petaw an b'a fɔ aw bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna la an ka maa welelen sabanan n'o ye Dirisa Keita ye sɔɔni ale bɛ kɛnɛ sɔrɔ sabu sira a bɛna fɔ o ɲaminen bɛ Bamakɔ n'a a siraw togoyaw don yan'ale ka kɛnɛ sɔrɔ babu an b'a dayɛlɛ
Badou Escobar awa an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ na tarata tɛmɛnen min ye Ousmane Isufi Maïga ale min ye dialogue intermalien jamanakuntigi danaya da ale de kan awa ko ka ta ka bila malidenw ka sigi ka kuma awa kumaɲɔgɔnya ko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ko ka gɛlɛya ninnu wuli ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ni bɛn kɛra min kan jamana ɲɛmɔgɔw na baara kɛ ni o ye min ye Ousmane Isufi Maïga ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye o b'a yira k'a fɔ kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon ko in na kosɛbɛ awa n'a yɛrɛ ko ten ko ni kunnafonidilaw tɛ ko baara in a tɛna se ka san sɔrɔ i n'a fɔ a laɲini don cogo min na Badou o yɔrɔ la awa kunnafonidilaw bi an ka baabu b'o de kan awa aw ka yeta ye mun ye dialogue intermalien yan'an ka taa ɲɛfɛ awa kunnafonidi hukumu kɔnɔna la ni a fɔra k'a fɔ dialogue caman tɛmɛna awa dɔ fana sigitɔ filɛ nin ye kunnafonidilaw welela a ko kɛnɛ kan Badou aw b'a yɛrɛ ye a ko kɔnɔ cogo di bon yani n bɛ don kuma kɔnɔ an bɛ tasi bilaki ka ɲɛsin Adama Samaseku ma Mali ministre kɔrɔ don Académie africaine des langues o ɲɛmɔgɔ tun don vraiment Ala ka lahara sɔn suma ye a y'i jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ jamana joko la n bɛn'i ka question jaabi i b'a dɔn Adama Samaseku ka maaw hakilila jigi k'a fɔ ale dialogue in kelen in na awa jɛkulu min sigira ale de y'a sɛbɛnnikɛla ye n'o ye kuma lasela fana ye awa ale jɔyɔrɔ ka bon dialogue in na kosɛbɛ Ala y'ale miniji dɔgɔya awa o kɛra bi n bɛ dugawu kɛ Adama Samaseku awa gafe sɛbɛnnaba don wa gafe kanubaba don seko ani dɔnko an ka jamana kɔnɔ Adama Samaseku a jɔyɔrɔ bonyana o ko la kosɛbɛ sigikafɔ minnu fana kɛra Mali kɔnɔ yan dialogue ni fɛn caman na Adama Samaseku jɔyɔrɔ bonyana a ko la kosɛbɛ n bɛ dugawu kɛ Ala ka a dayɔrɔ sumaya kuma bɛ i y'a dɔn dialogue intermalien président de yamaruya ta ka sɛbɛn ta ko décret 2024 053 PRM du 26 janvier 2024 a ye décision ta k'a fɔ ko o bɛna sigi sen kan maintenant a lawaleyala le 2 février 2024 à travers le décret 00 2024 et 0062 et PTRM. Donc baaraw yɛrɛ daminɛna le 6 février CICB la donc mais c'est ka mun fɔ dɔrɔn ni Ousmane Isufu Maïga ko baara in tɛ se ka taa kunnafonidilaw ko a ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ parce que n'i y'a mɛn kibaruya bɛ jɛnsɛn n'i y'a mɛn mɔgɔw bɛ kunnafoni mɔgɔw bɛ kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ dialogue intermalien a dabɔla kun jumɛn na mun de bɛ ka ɲini ni dialogue intermalien kɛla mun bɛna bɔ a la a baaraw tɔw bɛna kuncɛ cogoya min donc a tɛ se ka taa kunnafonidilaw kɔ c'est pour que an n'a ye ɲɔgɔn ye maison de la presse la ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn a dɔw ye mun fɔ Adama Samaseku tun bɛ yen Aminata Dramane Tarawele tun bɛ yen Jean Bosco Konare o tun bɛ yen o yɛrɛ ye ne kalan école normale supérieure la donc mɔgɔw kunkolotigiw don kunkolo b'u kan da la donc u y'a yira k'a fɔ ko dialogue intermalien nin bɛna kɛ dialogue ye ani dialogue tɔw tɛ kɛ kelen parce que y'a dɔn y a eu conférence nationale kɛra ka tɛmɛ dialogue conférence d'entente nationale fana kɛra IBK tile la dialogue national inclusif kɛra assise nationale de la refondation kɛra o kɛra transition tile la nin fana bɛna kɛ transition tile la a fɔra de ko Ousmane Isufu ko ça c'est une innovation ni innovation ye jumɛn ye ko kura bɛna k'a la mɔgɔ ma deli ka ko minnu ye donc o de ye innovation de o ko ye jumɛn ye a y'a yira k'a fɔ ko ni dialogue intermalien bɛna kɛ fɛn fɛn ye tiɲɛni kɛ olu bɛna kiiri bila kiiri ka bolo kan o y'a fɔlɔ ye a filanan ye mun ye caman de kɛra kɔrɔn fɛ mɔgɔw t'a kalama minnu ye tiɲɛni kɛ minnu ye nafolow dun n'a fɔra ko ka taa kɔrɔnfɛla baara n'u y'a wari bɛɛ dun n'u taara wari kɛ ka sow jɔ golf kɔnɔ ka taa so jɔ n'a ye sira kɔrɔ donc olu a bɛɛ bɛna bɔ kɛnɛ kan pour que ka maliyɛnw kunnafoniya la gɛlɛya minnu b'a la parce que mais o ye i bɛ fɛ ka taa sariya ka bolo kan dɔɔni sabu n'a fɔra ko minnu ye wari dun minnu ye tiɲɛni kɛ olu bɛna dɔn cogo di mɔgɔw bɛna olu bɔ cogo di a dun fɔra ko kumaɲɔgɔnya don ou bien n'i y'a faamu mɔgɔw dénonciation de don wa ou bien mɔgɔw tɔgɔ bɛna taa fɔ n'i y'a ka kuma fɔ ni dialogue in ɲɛngɛn de don n'a fɔra dialogue intermalien o ye maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Alger côté Ouaga côté a bɛ kɛ yan de bon n'a bɛ kɛ yan fɛn caman kɛra o tiɲɛni mun kɛra Aguelok capitaine Bad n'a nɔfɛ mɔgɔw minnu tora Aguelok minnu y'a baaraw kɛ u bi yan o musaka mun dira ko ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ kɔrɔn fɛ ka ambulance san ka forage sen ka siraw jɔ ni a wari ma don a da fɛ minnu y'a wari détourné o tigiw b'an bolo kɔrɔ yan
donc o bɛɛ kuma de bɛna taa fo dialogue intermalien parce que caman y'a yira k'a fɔ ko hali an yɛrɛ kunnafonidilaw an y'an yɛrɛ ɲininka an ko ko est-ce que ça c'est pas un dialogue de trop mais Ousmane Isufu Maïga y'a yira k'a fɔ ko ça c'est un dialogue d'innovation. a ye kuma min fɔ kɛnɛ kan voilà o ye wasa wa ou bien voilà a ye kuma min fɔ kɛnɛ kan n'u kɔni y'a lawaleya a ko ɲuman don parce que a y'a yira k'a fɔ ko olu bilala la de fanganamɔgɔw fɛ olu bilala olu k'a baaraw kɛ olu kɔni b'a baaraw kɛ n'u tilara baaraw la olu bɛna gafew sɛbɛn gafe minnu bɛna di fanganamɔgɔw ma ni gafe dira fanganamɔgɔw ma baaraw kan ka kɛ cogoya min na olu de kan ka o baaraw kuncɛ donc a y'o bɛɛ yira a ka fɔli la parce que jamana in ko b'a la koyi ko caman de kɛra jamana in na fo mɔgɔw ka yafa ɲɔgɔn ma de fo mɔgɔw ka ɲɔgɔn lajɛ ɲɛngɔn ka tiɲɛ dɔ fɔ ɲɔgɔn ye dialogue intermalien a man kan ka daminɛ bi dialogue intermalien kan ka daminɛ depuis Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya san fo ka na bila bi la parce que k'a ta Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya san ka na bila ya ko caman kɛra dɛ ko caman kɛra dialogue caman fana kɛra n bɛna don détail dɔ la rapidement par exemple capitaine Djibi Silas Jara olu f'olu ka kuma ka fɔ lieutenant Mami Ouattara f'olu ka kuma ka fɔ capitaine Alassane Diarra il faut qu'olu ka fɔ capitaine Bakary Camara il faut qu'olu ka kuma ka fɔ capitaine Sogodogo olu ka kuma ka fɔ Yoro Diakité il faut qu'olu ka kuma ka fɔ Kisima Dukara Karim Dambélé ninnu bɛɛ o ka kuma ka fɔ Modibo Tlela Amadou Diko ninnu Fili Dabo Sissoko ninnu Maraba Kasum Touré il faut qu'o kuma ka fɔ Alpha Tlela Charles Moussa Diarra ninnu ani Charles Moussa Diarra olu tora événement na Alpha Tlela parce que meeting dɔ senfɛ o bɔnɛna ani ATT Tile fana na kow kɛra agɛlɛ kun donc fo nin kuma bɛɛ kana parce que 2011 ATT a essayé ka PSP ni USR da mɔgɔ gɛrɛ ɲɔgɔn na CICB kɛlɛ in na k'u gɛrɛ ɲɔgɔn na pour que kɛlɛ ka ban bon pour que nin kɛlɛ ninnu bɛɛ ka ban fo sigi ka fɔ de ka kɛ maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fo sigi ka fɔ mɔgɔw ka ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ ɲɛngoɲɛngi tiɲɛw ka fɔ jotigi jo ka dɔ ma jalakitigi ka jalaki ni mun kan ka taa kiri ka bolo kan ka taa kiri ka bolo kan ni kiri y'a ka baara kɛ sisan ni mun bɛ la ni président bɛ se ka yamaruya ta k'u gracier an ka tɛmɛ ni ko ye parce que dɔ kɛra sisan ka fɔ kɛ ɲɛngɔ i b'a dɔn n bɛ tila ka na kuma di ma yɔrɔ la Bokari Payitaho kunnafonidila ye a fɔra k'a fɔ ko ka sigi ka fɔ kɛ ko kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bɔ a ko la fo ka comité min sigira a ko la o ye kunnafonidilaw baro ɲɔgɔnya ko ni olu tɛ baara in tɛ se ka kɛ e bolo kunnafonidilaw bɛ se ka mun kɛ nin ko la min bɛ se ka kɛ lakali ye min jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya dialogue intermalien na. Bon Diallo kunnafonidilaw bɛ se ka min kɛ an filɛ ka nin min kɛ nin fana ye an ka baara dɔ ye ka an hakili jagabɔ kɛ a kan k'an sigi k'a ɲɛfɔ an ye min faamuya la je crois que dialogue intermalien a nana cogo di c'est extrêmement important à 2015 sa ni hakili b'a la Mali ni Bamati kulu kun ye bolonɔ bila sɛbɛn na n y'a fɔ accord pour la paix et la réconciliation issue du processus d'Alger o bɛnkan sɛbɛn yarɔ Mali y'a fɔ ko ale bɔra o bɛnkan kɔnɔ k'ale t'o bɛnkan kɔnɔ ni Mali bɔra o bɛnkan kɔnɔ mun b'o bɛnkan nɔrɔ bila parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ novembre kalo tɛmɛnen na Mali armée ye Kidali minɛ donc Mali armée ye Kidali minɛ fo bi an bɛ yɔrɔ min na ko Mali yɔrɔ tɛ yen min tɛ Mali armée ka mara kɔnɔ donc ni o kuma in min bɛ ka fɔ ni o ye tiɲɛ ye donc o kɔrɔ kulu wɛrɛ tɛ se ka t'i sigi fan wɛrɛ fɛ k'a fɔ ko a bɛ ayiwa hakilina dɔ boli mɔgɔw ka diyagoya i n'a fɔ hali jamana yɛrɛ kan donc an ni kulu minnu kun sigira ka o bɛnkan sɛbɛn o wagati k'o bɛnkan bolonɔ bila o bɛnkan na o wagati bon bi an bɛ se k'a fɔ n'i ye données ta sur le terrain i b'a ye k'a fɔ olu tɛ yen tuguni i n'a fɔ fanga min kun b'u la fɔlɔ o fanga t'u la donc ko sisan an ka segin ka na kuma an maliyɛn damaw ani ɲɔgɔn cɛ je crois que Mali bɔlen accord kɔnɔ donc hakilina in de taara sisan komi accord in de kun bɛ yen pour que ayiwa parce que an hakili b'a la 2012 san olu kun ye marifa de ta ko ka jamana in tila mais bɛnkan sɛbɛn kelen donc u fana ye laɲini dɔw kɛ ka taa ɲɛtaga siraw fɛ ka laɲini dɔw kɛ ka taa mara sira fɛ fɛn caman maintenant Mali bolo accord kɔnɔ ko an ka segin sisan ka na kuma an maliyɛn damaw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye a forme lajɛ i b'a fɔ c'est bien parce que mɔgɔ si t'a fɔ ko sigikafɔ i n'a fɔ an ka maakɔrɔbaw bɛ cogo min na sigikafɔ o ye damu ye donc wagati o wagati a bɛ fɔ ko adamadenw a ka sigi ka kuma bɛɛ b'a dɔn o ye ko ɲɛnama ye
nka ne bɛ bémol bila yɔrɔ jumɛn ne bɛ bémol bila yɔrɔ min na c'est que sigikafɔ caman de kɛra sigikafɔ caman kɛra o caman jaabiw bɛ yen nɔ laɲiniw kɛra laɲini caman kɛra o sigikafɔ kɔnɔ maintenant o sigikafɔ o ni sisan différence ye jumɛn bon hali o don n'i y'a sɔrɔ conférence de presse kɛra ni comité de pilotage min sigira pour que ka jɛkulu in bɛɛ lajɛlen a tɔgɔ sigikafɔ min bɛna kɛ ka se k'o lawaleya o comité de pilote o ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ min bolo ni a ko innovation b'a la bon ne t'a dɔn innovation ye min ye parce que n y'a conférence d'entente nationale kɛ i n'a fɔ accord kun y'a ŋaniya cogo min na ko ni maliyɛnw nana ko an ka sigi ka kuma o conférence kɔnɔ on devait a tɔgɔ le statut de l'Azawad ka kuma Azawadi ye mun ye parce que Azawadi ko kuma cayara Mali la dɔw ye a ta marifa ta bi ka wuli ka jɔ ka fɛn caman caman kɛ mais ko ka Azawad statut défini donc Azawad statut défini kɔfɛ ka fɛn caman caman fɔ an b'a ye k'a fɔ o sigikafɔ kɛra mɔgɔw ye thématique kun b'a la mɔgɔw y'u sigi ka ɲɔgɔn lagɛ ɲɔgɔn ɲɛ la moi j'ai participé à travaux caman na mɔgɔw ye u sigi ka tiɲɛw fɔ ɲɔgɔn ye o kɔfɛ denni kɛra dialogue national inclusif et mais bizarrement au dialogue national inclusif ni a bɔra mɔgɔ kelen la o mɔgɔ fila bɛɛ bɛ na a wagati ni a tun bɛ fɔ ko triumvirat o triumvirat o mɔgɔ fila bɛɛ na ni o ye jɛkulu min sigira sa o ɲɛmɔgɔ Ousmane Isufi ani Aminata Dramane o fila bɛɛ bɛ na maintenant olu y'o min kɛ o wagati et pourtant o discours kelen de tun bɛ ka fɔ ko innovation de kɛra o innovation o dun kɛra an y'o dialogue kɛ o 2019 san ka se bi ma o laɲini caman bɛ yen nɔ o bɛ terroir kɔnɔ bon maintenant o kɔfɛ an tilala tuguni IBK fanga binnen an ye journée de concertation kɛ pour que ka transition jɔsenw sigi bɛɛ b'a dɔn o labanna cogo min na o kɔfɛ assise nationale pour la refondation o kɛra o fana laɲini baden kɛ donc maintenant la question que je me pose maintenant qu'est-ce que en fait ce dialogue intermalien va changer parce que bon moi je pense que ni tiɲɛ yɛrɛ la an tun bɛ falen nɔfɛ an kun kan ka mɔgɔ wɛrɛw de ye a ko imagine rien contre eux mais parce que dialogue national inclusif olu de ye a diriger bon ni nana n'o mɔgɔ kelenw ye olu dun ye laɲini dɔw de kɛ moi je pense que o laɲiniw bɛ yen u yɛrɛ b'a dɔn a laɲiniw bɛɛ ma sabati donc n y'a laɲiniw bɛɛ ma sabati aw ka tila ka wele ka na tuguni ko a kana kuma ɲɔgɔnya fɔ mais o wagati dun a dun fɔra an ye k'o fana ye innovation ye maintenant ko nin fana ye innovation ye maintenant innovation ye jumɛn ye accord taara kɛ oui bon maintenant finalement est-ce que c'est minnu b'a fɔ bi ko c'est un dialogue de trop est-ce qu'ils n'ont pas raison parce que ne y'o de fɔ n bɛ segin o kan fo maliyɛn bɛɛ k'o faamuya k'a fɔ Mali problème tɛ sariya ko ye Mali problème ye sariya labatoli de ye Mali problème ye an bɛ bɛn fɛn min kan o bɛnkan lawaleyali de ye Mali problème ye c'est ça tout le problème du Mali Mali problème ma deli ka kɛ ko texte dɔ tɛ yen ka kuma fɛn dɔ kan an bɛ ka fɛn o fɛn fɔ texte bɛ yen a bɛɛ la maintenant a texte ka ɲi a man ɲi anw t'a dɔn a sɛbɛn ka ɲi a man ɲi anw t'a dɔn parce que an t'a lawaleya voilà tout le problème du Mali voilà donc moi je pense que aujourd'hui au lieu ka taa a tɔgɔ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ko an ka taa dialogue wɛrɛ la et la société malienne n'a jamais été aussi polarisée que sous cette transition parce que ala minnu bɛ kuma tantôt i b'a ye transition dɛmɛbagaw bɛ a fɔ ko an ye fasoden jugu ye dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'an tɛ maliyɛn o tɛ fɛn k'anw na o mɔgɔ tɛ anw ni maliyɛnya cɛ o mais la question c'est que aujourd'hui il faut accepter à ce que les gens c'est-à-dire qui se prononcent mɔgɔw k'u hakilina di maintenant an b'o wagati kelen min na bɛɛ b'a dɔn o dogolen tɛ mɔgɔ si la k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ hakilina di la gɛlɛyaba bɛ kuma la maintenant o wagati kelen ko an ka sigi an ka kuma an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an ka kuma an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o tiɲɛ fɔyɔrɔ la dɔ k'o kuma enregistré ka taa n'o ye i ka minɛ ka datugu o kama donc maintenant moi je pense que aujourd'hui il fallait un préalable ye jumɛn ye il faut rassurer les gens k'a fɔ Mali constitution n'o ye Sara Sunba ye ni président Assimi i kale o kan maliyɛn bɛɛ ɲɛna o constitution b'a fɔ ko i bɛ se k'i hakilina di bonya ani karama kɔnɔ k'a sɔrɔ baasi foyi m'i sɔrɔ mais est-ce que tel est le cas aujourd'hui au Mali? Tel n'est pas le cas. Est-ce qu'il y a un dialogue? Oui. Non, mais oui, effectivement, parce que moi je pense que aujourd'hui pour un dialogue là, il faut moka agilna sigi soro.
mɔgɔ hakilila ka tigɛ k'a fɔ k'u bɛ se k'u hakilila di ka hakilaw di cogo fana tɛ kelen ye hakilaw bɛ di peut-être que ala ye mɔgɔw da a m'u kɛ kelen ye fo an fana ka sɔn o ma n'a ka di ala ye a b'an bɛɛ da k'an bɛɛ kɛ kelen ka hakili kelen k'an bɛɛ la k'an bɛɛ dusu kɛ kelen ye ala de y'an da k'an bɔ ɲɔgɔn na donc a tɛ k'a fɔ ko a bɛɛ fana ye tiɲɛ ye koyi mais i ni mɔgɔ de gosira ɲɔgɔn na min ka nkalon bɛ se ka tiɲɛ na o dɔrɔn de don c'est ça la réalité aussi donc maintenant ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn c'est que aujourd'hui an ye dialogue ni assises ni fɛn minnu kɛ assise kɛra fɛn bɛɛ la dialogue kɛra fɛn bɛɛ la rencontre kɛra Mali domaine bɛɛ la a kɛra jeunesse kan a kɛra éducation kan a kɛra nin bɛɛ lajɛlen kan a bɛɛ lajɛlen recommandation bila n'o terroir kɔnɔ bi ko an ka tila ka taa sigi ko dialogue intermalien o mɔgɔw yɛrɛ u taara cogo di sur quelle base? Donc moi je pense que sincèrement il faut interroger tout ça et mɔgɔ minnu taara bi ka ɲɛmɔgɔya di mɔgɔ minnu ma olu ye dialogue dɔ kɛ ka tɛmɛ est-ce que u ye dialogue minnu kɛ o laɲiniw bɛɛ sabatira bi wa n'o laɲiniw ma sabati ka tila ko mɔgɔ kelen wele k'u sigi k'a n'a ka maliyɛnw lasigi ka kuma mais vous pensez que mais a ma janya koyi ko 2019 don an kɔrɔ triumvirat maliyɛn bɛɛ bɔra o mot in kalama a wagati o triumvirat mɔgɔ fila de bɛ nin dialogue fɛnɛ na e o laɲiniw bɛɛ b'a dɔn o laɲiniw ma sabati parce que hali o laɲini kelenw taara ka transition bɛ sigi wagati min na ka o laɲini kelenw fɔ o transition sigi wagati o transition yɛrɛ sigira fo bi ayiwa ni an wulila sɔgɔmada fɛ ka min ye o ye transition dɔ ye. D'accord. Oui, peut-être waati min dir'i ma o banna kuma kun filanan an bɛna tila k'o d'i ma an ka maa wele sabanan ale sera kɛnɛ ka Dirisa Keita kunnafonidila don consultant don Dirisa i ni su i nana an ka weleli jaabi o diyara n ye an b'a dɔn k'a fɔ baabu kɔni i b'a kalama ka ban o ye kunnafonidilaw hakilila ye min ye dialogue intermalien ayiwa Isumani Sufi Mayiga ale min b'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma ale ye kunnafonidilaw bisimila o kɛra tarata tɛmɛnen février kalo tile 20 ayiwa dialogue intermalien kunnafonidila a fɔra k'a fɔ a jɔsenba ni jɔsenba la a ko ka ɲɛ kosɛbɛ ayiwa ko ni kunnafonidilaw ma se ka ayiwa baara in kɛ ka ɲɛ baara in a tɛna ɲɛ o tuma ni kunnafonidilaw fana y'u yɛrɛ di a bɛna kɛ baara ɲuman ye e y'a kuma mɛn cogo di kunnafonidilaw bisimilalen a ko b'e bolo cogo di. Bon déjà mais Joliba TV mɔgɔw fo an ka nin weleli in na et puis n bɛ aw fo fana bonya na parce que bi a ye kunnafonidɔlaw c'est-à-dire n baaraɲɔgɔn ka corporation an ka hakilina de ta ka kɛ thème ye i b'a dɔn n'i ye dialogue ko kuma bɛ sen na c'est que fɔɲɔgɔnnaw bɛ bɛnbaliya de bɛ jamana kɔnɔ et pour que bɛɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ kɛlɛ mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ guerre mana kɛ jamana o jamana kɛnɛ o kɛnɛ na a laban solution ka ɲini a la o ye kuma ye bon sisan kunnafoni comment dirais-je kunnafonila baaramɔgɔw journaliste communication la mɔgɔw kabiri nin kɛnɛ ninnu tɛ an furadama cɛsirilen don parce que an ka baara in an bɛ kunnafoni lase mais an tɛ kuma an kun fɛ o danfara de b'an ni vidéo maniw ni mɔgɔ dɔw cɛ an bɛ kunnafoni sɛgɛsɛgɛ an bɛ kuma fɔ kuma ɲama jɔlen wa hali ni anw yɛrɛ tɛ mɔgɔ b'an kɔ rédaction kɔnɔ jɛɲɔgɔnw b'a la minnu b'a kɛ an ka kan ka kow basigi o ka bɔ a la maison de la presse ni an ka bolofara caman bɛ yen minnu ye ateliers ni sessions kɛ le rôle citoyen de la presse crise wagati kuma dɔw bɛ yen an kana kɛ kunnafoni dɔw bɛ n'an ye Facebook kan page dɔw la mɔgɔ dɔw fɔ an kana a jɛnsɛn donc déjà an furadama yɛrɛ labɛnnen don responsabilité sira fɛ donc a bɛ n'a fɔ u nana aw labɛnnen sɔrɔ voilà u nana an labɛnnen sɔrɔ ensuite o ka bɔ a la Bouakar y'a fɔ liste in tiɲɛ yɛrɛ la an t'a dɔn mɔgɔw taara cogoya jumɛn mais quand même an baaraɲɔgɔn dɔw b'a la n bɛ se k'an ka président Banjugu Dante tɔgɔ fɔ n ye Alassane Sulemani tɔgɔ ye par exemple ani an journaliste ɲɔgɔn dama minnu bɛ ko in na donc déjà u ye journalistes yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw parce que Banjugu y'o ye u y'u dɔw don a la donc déjà olu bɛ se ka bilasirali kɛ ka fɛn dɔw fɔ bon ensuite u ka se journalistes fɛ kun b'a la o nin wagati in kɔnɔ olu yɛrɛ b'a la k'a lajɛ u bɛna baara jumɛn kɛ olu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ règlement intérieur kan ka kɛ mun ye wa olu yɛrɛ puisque bɛɛ sigilen don sisan k'u kɔnɔ baara bɛna kɛ mun kan
donc u tun bɛ k'o papier labɛn parce que an kana ɲinɛ k'a fɔ ko le 3 mars ni ma fili n hakili la dɛ le 3 ou le 4 mars u ka kan ka taa u ka rapport di président ma donc u ka kan ka sɔrɔ u ka baaraw bɛɛ bannen don donc u ye semaine in bɛɛ kɛ o boliboli n'o girin na o fana ka bɔ a la journalistes de bɛ kunnafoni lase bɛɛ ma journaliste de bɛ se ka kunnafoni lase k'a sɔrɔ a sɛgɛsɛgɛlen don a y'a ta a sun kɔrɔ donc le président Issoufou Maïga mun b'a ko ɲɛma n bɛ se ka mun fɔ fana comité in kɔnɔ n ye mun mɛn commission 7 de b'a kɔnɔ kelen min yɛrɛ bɛ yen min ɲɛsinlen bɛ commission ma commission politique et institution fana b'a la entre autres donc ni kunnafoni mɔgɔ ma kunnafoni jɛnsɛn a cogoya la ni kunnafoni mɔgɔ ma fɛn ta a sun kɔrɔ a tɛna kunnafoni jɛnsɛn a cogoya la wa a bɛ se ka problème ba gasiba degunba de lase jamanadenw ma a bɛ se ka lagosili lase bɛɛ ma donc ne bolo u tun ka kan ka se anw fɛ yen parce que an ka mɔgɔw b'a la mais u tun fana ka kan ka se anw ma pour que an ka se k'a dɔn baara bɛna kɛ mun ye sisan étape kelen kɛra fɔ communication min sigilen don o kan ka kunnafonidilaw fana fara ɲɔgɔn kan damana n'i ka kuma faamuya o commission communication kibaruya min yɛrɛ sera ma ko Banjugu yɛrɛ de bɛ Banjugu Dante maison de la presse k'ale yɛrɛ de bɛ o ɲɛma donc ne bolo étape dɔ kɛra déjà mais dɔgɔkun nata atelier ka kan ka kɛ de validation des TDR donc n'o de kɛra sa an bɛna u ka dossier yɛrɛ jɔn dɔn donc ne bolo ɲɛfɔli dɔ kɛra a tɔ tora mais kabiri sisan presse mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ ko an ni comité de dialogue direct an bɛ taa ɲɔgɔn ye de an kan k'u dɛmɛ baara la mais u fana man kan tɛ k'u da kibaruyaw kan ka dogo kɛ kow la. D'accord. Badou Escobar, n'i ye Petaw Bokar Petaw ka kumaw lamɛn a ye ayiwa a kumana fɛn damadɔ kan ko jamana kɔnɔ yan sariya labatobaliya de bɛ yan n'o tɛ sariya caman bɛ yen kumaɲɔgɔnya caman kɛra awa nka fana maa minnu bilala ko ɲɛma i n'a fɔ Issoumani Maïga Aminata Dramane Traoré olu fana bilala sigikafɔ wɛrɛw ɲɛma ka kɔn bi ɲɛ munna olu taara bi o kumana olu ye dialogue minnu kɛ o dialogue ma se ka sira sɔrɔ wa sigikafɔ minnu kɛra laɲiniw caman kɛra a kɔnɔ o laɲiniw bɛ tiroiruw kɔnɔ munna olu fana tɛ se ka labɔ ka baara kɛ n'a ye o kuma dialogue de trop in est ce que Bokar Petaw ye kuma min fɔ tiɲɛ bɛ di a ma wa. Ne bɛ ninnu ka tali bila minɛn mun kɔnɔ peut-être sanfɛmɔgɔw y'a ye k'a fɔ dialogue tɛmɛnen olu de y'o dialogue kɛ donc u bɛ mɔgɔw dɔn u ni mɔgɔ minnu kan ka dialogue kɛ u b'olu dɔn donc o de kosɔn u y'olu suganti u ka dialogue kɛ maintenant ne ka problème yɛrɛ ye mun ye dialogue kɛli tɛ baasi ye o mais ni dialogue kɛra a fɛnw lawasali ne hami b'o de la jɔn ni jɔn bɛna dialogue nin kɛ parce que a ka kuma b'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ minnu na insécurité bɛ yen ko o commune mɔgɔw olu bɛna o délégués fara ɲɔgɔn kan k'u bila salle kɔnɔ u k'u ka baaraw kɛ ne yɛrɛ kɔni bolo ka baaraw kɛ ka rapport bɔ est ce que o de ye solution ye parce que n'a fɔra ko ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka kuma ni mɔgɔw ye bɛnkan ka sɔrɔ maliyɛnw ka ɲɔgɔn lajɛ ɲɛngoɲɛngoɲ gɛlɛya minnu tɛmɛna ka kɛlɛ u k'o bɛɛ kuru ci n'a ma ɲɛ k'o bɛɛ kuru bɛ ci a kan ka a kɛcogo la minnu kan ka wele réconciliation na olu de kan ka wele parce que n'a fɔra parce que souvent a ko kana kɛ kunfɛ ko ye quoi i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yan san 30 san 40 u ma deli ka s'u ka commune na n'a fɔra ko k'olu ta olu kana nin baaraw kɛ est ce que a bɛ sira sɔrɔ donc ne yɛrɛ kɔni bolo tali tɛ problème ye est ce que baara bɛna kɛ est ce que a bɛna lawaleya ni ninnu y'u ka baara kɛ ka gafew sɛbɛn ka taa di sanfɛmɔgɔw ma est ce que sanfɛmɔgɔw bɛna baara kɛ parce que an ye CVGR comité vérité justice réconciliation CVGR yɛrɛ kuma tɛ ka fɔ tuguni o CVGR tun dabɔla de 2012 kɛlɛba mun kɛra CVGR dabɔla de kama minnu joginna minnu banana bin kɛra muso minnu kan minnu ka musakaw tiɲɛna donc mɔgɔw ka sigi k'a kuma kɛ an ye sigikafɔ dɔw ye o ko la mɔgɔw taara sigi k'u ka fɛnw fɔ gɛlɛyaw fɔ est ce que Soumani Umaru Sidibe de tun b'a ko kɔnɔ Umaru Sidibe de tun b'a kɔnɔ bon n'an t'a dɔn a yɛrɛ ko labanna cogoya min na a labanna cogoya min an t'a dɔn jɔnkunda fana u tun y'a bila ko camancɛ la dialogue je ne sais pas pour le centre la jɔnkunda kun bilala o ɲɛma o yɛrɛ décret abrogé ne yɛrɛ y'a kunnafoni sɔrɔ Payitaw de fɛ bon n'i y'olu exemple lajɛ est ce que ni nin kɛra a bɛna sara sɔrɔ parce que problème tɛ ka t'i sigi k'a kɛ zameba ni jɛgɛba dun ye o tɛ o ka boisson min ka girinti ka taa so wula fɛ o tɛ o n'a fɔra ko dialogue intermalien
dorote dialogue minnu tɛmɛna kɛla ka tɛmɛ peut-être u ye fiɲɛ ye olu la maintenant u y'a yira k'a fɔ nin dialogue nin yɛrɛ de dialogue intermalien yɛrɛ de nin yɛrɛ de la malien bɛna sigi ne mɔgɔ dɔ tɔgɔ Badou tɔgɔ bɛ se ka da mɔgɔ i bɛ se ka tɔgɔ da fɛn na mais est-ce que a n'a yɛrɛ don mɔgɔw b'u ɲininka o la kosɛbɛ c'est fɛn bɛ tɔgɔ bɛ da la dialogue intermalien tiɲɛ don a fɔra malidenw yɛrɛ dama de ka kuma nka mɔgɔ kelen minnu bɛ yen bɛɛ t'a fɔ i y'a fɔ cogo min na o mɔgɔ kelenw de bɛ na sigafɔ tɔw kɛra cogo min na a kelen bɛ na kɛ ten innovation o kumana innovation min bɔra président da o bɛna kɛ jumɛn ye i ka jate la o mɔgɔ kelenw de bɛ yen o kumana mun bɛna kɛ ko kura ye nin ko la mɔgɔw tɛ mun ne y'o de fɔ n ko lajɛre tɛ problème ye mais lajɛre lawaleya la kuma minnu bɛna fɔ a la yamaruya minnu bɛna ta olu bɛna lawaleya cogo di parce que n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ bunankun kan ka ɲɔgɔn lajɛ ɲɛngoɲɛ nin y'a fɛla fɔ nin gɛlɛya ye ne sɔrɔ nin de tun bɛ ne da la ninnu wulila k'a fɔ ko an ka yɔrɔ nin de tun bɛ yen nin de bɛ o de kosɔn an ye maramafɛn ta ninnu wulila yan fɛ k'a fɔ nin gɛlɛya de b'a kan donc n'a fɔra c'est pour que ɲɛmɔgɔw k'a dɔn mun bɛ yen gɛlɛya min bɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ a ye accord d'Alger fɔ banbanci n'u ye marifa ta kun jumɛn na donc o bɛɛ kumaw de kan ka taa fɔ et puis depuis indépendance ne y'o de fɔ depuis indépendance dialogue intermalien n'a fɔra dialogue depuis indépendance tiɲɛni minnu kɛra par exemple Gijuma Samake minnu ye tawdeni kɛ lieutenant Jean Bolon Samake ninnu olu bɛɛ tanyana olu Chaka Kone ninnu n'a ɲɔgɔn na bon donc n'a fɔra ko bɛɛ kuma kan ka fɔ o de ye dialogue intermalien an y'a ye jamana tɔw la Libéria o kɛra o Sierra Leone match longue match mɔgɔw bolo tun bɛ tigɛ ni match longue b'i la a bɛ tigɛ ni match courte b'i la a bɛ mais u bɛnna o Afrique du Sud cɛ mun tun bɛ sugunɛji kɛ di Nelson Mandela ma kan min a n'o sigira ka dumuni kɛ o le général Magnus Malan olu ye tiɲɛniw kɛ mais o bɛɛ la Sud-Africains sɔnna ka kuma u sɔnna ka sigi ka kuma ka yafa ɲɔgɔn ma o ɲɔgɔnna de kofɔlen don maintenant a bɛna lawaleya cogoya min na n'a baaraw kɛla ka ban n'a dira sanfɛmɔgɔw ma olu bɛna baara kɛ cogoya jumɛn na et puis acteurs minnu bɛna fɛn yɛrɛ ka participer ne bɛ ka hami n'o ne tɛ ka hami ni Ousmane Issou Maïga ni Aminata Dramane Traoré minnu bɛna nin baara kɛ ne bɛ ka miiri n'o de ye ne bɛ ka hami n'o de maintenant n'olu ka baara kɛ baara bɛna lawaleya cogoya min na application bɛɛ t'aw y'a fɔ cogo min na ko dialogue caman kɛra olu caman bɛ tigɛ il a raison est-ce que nin fana bɛ se ka bila voilà problème ni par exemple dialogue intermalien nin kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ don ne y'o fɔ débat daminɛ na Ouagadougou côté Alger côté Union européenne tɛ nin da don a la CEDEAO tɛ nin da don a la Nations Unies tɛ nin da don a la mɔgɔ wɛrɛ tɛ nin da don a la département d'état tɛ nin da don a la donc maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ de don n'a fɔra ko maliyɛnw de ye yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kuma ça veut dire que an yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn don mun ye mun n'a sɔrɔ ne ye fɛn dɔ kɛ la ka tɛmɛ nin fanga tun bɛ ne la ne ye fɛn dɔ kɛ par exemple mais misali don e ka l'exé la ne yɛrɛ l'exé a waati ne ye fɛn dɔ kojugu kɛ maintenant an denw bɛ yan kuru bɛ kɔnɔ kuru bɛ ne fana kɔnɔ mais an ye denmisɛnninw ye o ko bɛ laban cogoya jumɛn na ani kɔrɔnfɛ kɛlɛ yɛrɛ gɛlɛya b'u yɛrɛ surtout Aguelok ta bɛ o ye o ma dogo mɔgɔ la o kɔrɔnfɛ la tiɲɛniw kɛra o a fɔra ko MNLA ni a donna ta bɔra a labanna sema la mun joué mɔgɔ minnu tiɲɛni kɛ ka tila ka bayɛlɛma ka taa u yɛrɛ kɛ sema ni fɛnw ye olu dɔnnen don donc n'a fɔra ko olu bɛɛ lajɛlen ka kuma ka taa kɛ vraiment a kan ka kɛ kumaba de a man kan kɛ manamana kuma ye o de kosɔn ne ko acteurs minnu bɛ taa région ni sous-préfecture ni village ni hameau la ka na Bamakɔ ka na lajɛli kɛ ka nin baaraw bɛɛ kun cɛ maliyɛnw yɛrɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn fo a kɛlɛ banna an yafara an jɛra sisan fɛn bɛ fanganamɔgɔw de bolo olu de kan k'u ka baara kɛ k'a ko lawaleya pour que ça soit une réconciliation globale entre tous les a kɛ réconciliation ba ye bunanko kan maliyɛnw dama an ye kibaruyaw sɔrɔ Badou k'a fɔ dɔw yɛrɛ ko k'olu tɛle ko in kɛnɛ kan a dabɔkun ye min na i n'a fɔ Ousmane Issou y'a fɔ cogo min na k'a fɔ ça ne sera pas un dialogue sans tabou fɛn fɛn ka di mɔgɔ ye o b'o bɛɛ fɔ wa ɲininkali fana kɛra la k'a fɔ ko semaw ni a n'a ɲɔgɔnna caman a ko kuma min fɔra ko Yadi ni Kufaw ni a n'a ɲɔgɔnna caman minnu yɛrɛ tigɛ i ɲɛ la denni la a fɔra ko kuma bɛ k'u fɛ a ko nin fana na a kuma kelen bɛ fɔ n'a y'u diya u ka na u bɛ sigi a kɛ e ɲɛ b'o kɛcogoya la cogo ne ɲɛ b'o kɛcogoya la mais a y'a jira k'a fɔ k'ale n'u nana minnu ye tiɲɛni kɛ u bɛ bila kiri bɔnda ka bolo kan maintenant n'u bilala kiri bɔnda ka bolo kan n'u kirila u ka tiɲɛniw u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ olu ye tiɲɛni kɛ sanfɛmɔgɔw jamana ɲɛmɔgɔw n'o ye colonel Assimi Goïta ye n'o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye bi o de bɛ se ka décret ta peut-être je ne sais pas k'u gracier ka yafa u yafa u ma mais o k'a sɔrɔ maliyɛnw an yɛrɛ yafal'u ma fɔlɔ n'an yafal'u ma olu bɛ sɔrɔ ka yafa u ma mais ne kɔni bɛ se ka mun fɔ nin dialogue intermalien na
dialogue mun do ko gelen don de parce que n'a fɔra ko malien yɛrɛ dama kana ka sigi ka kuma ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o ye koba ye dɛ bon o ye ko mun ye ko ni fɛn mun tɛ kodeni ye dɔrɔn a ka k'a kɛcogo la ne yɛrɛ kɔni ne bɛ ka hami ni mun ye n'a banna a bɛna lawaleya cogo di parce que problème tɛ a kɛli ka taa sigi ka kuma aw bɛ se ka tile bɛɛ ban CICB la hali kunna ni premier ministre tun bɛ kuma na an ye heure 5 de ko an donna depuis 10h30 a taara kucɛ fɔ 16h kuma kɔni kumakɛlaw bɛ yan o mais kuma tɛ o ko lawaleya de don ka taa sigi 8h 10h midi ka taa fɛn CICB salle de presse la ka taa siyɛsogo purti o tɛ o le problème c'est pas ça le problème c'est la véritable réconciliation entre les Maliens c'est-à-dire Maliens yɛrɛ ka ɲɔgɔn faamu ka kuma ka yafa ɲɔgɔn ma ka jɛ d'abord o de kama ne kɔni bolo vraiment an kan ka to o sira de fɛ d'accord Petaw min ye sigafɔ ye a fɔra k'a fɔ kuma foyi tɛ mun tɛna fɔ a ko kɛnɛ kan ayiwa Isumani Sufi Mayiga halisa ale ka kumaw la a ko dialogue de taabu tɛ yen kuma bɛna kɛ mɔgɔ kumana jamanaden minnu bɛ yen ni kɛ bɔ olu kɔ bi dɔw bolilen bɛ ka jamana bila politikimɔgɔw semaw n'a ɲɔgɔnnaw awa un dialogue intermalien est ce que ko kura min b'a la o ye k'a fɔ mɔgɔ da tɛna don a la Badu y'a fɔ sisan maa si da tɛna don nin kelen in na o t'a damana ko kura ye est ce que o fana tɛna kɛ fɛɛrɛ ɲuman ye nin dialogue ko in na bon Diallo faut pas que angala bɔgɔ siɲɛ kɛ bin kan parce que n'i ye sigi ka fɔ fɛn fɛn fɔ je crois que c'était entre les Maliens mɔgɔ wɛrɛ tun t'u la dɛ conférence d'entente nationale c'était des Maliens dialogue national inclusif c'était des Maliens les ANR c'était des Maliens et pire ANR là a fɔra bɛɛ ye k'a fɔ les recommandations de l'ANR sont exécutoires a kɛlen wajibi ye o de fɔra o peut-être que si nous avons la même lecture. Mais pourtant, jusqu'à présent, aux recommandations d'Obé, tiroir kono, bi ni mi orange au niveau bokake, mi tu orange date bokumala. Donc et maintenant là, d'accord, non bon, oui, peut-être ni nous à nous au défaut, mais recommandations mi kera, mi orange beva do bodike, mi tu orange date bokumala. Donc moi je pense que en cas de détail au kono quoi, parce que a ko in ma janya quoi fait Diallo ko in kɛra an bɛɛ de ɲɛna yan quoi histoire côté o san 30 côté san 40 côté n ka kɛra an bɛɛ de ɲɛna yan an bɛɛ bolo b'a la o voilà ma mɛ o donc maintenant fɛn minnu fɔra recommandation minnu fɔra k'a fɔ dɔ ka bɔ bi ko caman kɛr'o la bon caman kɛr'o la a k'a ye numérique kɛ kelen jumɛn bɛ yen ko bi k'a bɛ taa k'a bɛ boli transition jeli kan k'o kɛra moi je ne vois pas maintenant même fɛ ka min fɔ dɔrɔn c'est kuma laɲini tɛ kuma laɲini bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn c'est que aujourd'hui u tɛna méthodologie foyi kɛ ko sigi ka fɔ tɔw m'o méthodologie kɛ par exemple quand je prends les ANR grand niveau communal niveau cercle kana niveau région la kana ɲɔgɔn sɔrɔ fo niveau national la a ma kɛ ten wa donc à peu près sur un mois dialogue c'est-à-dire que maliyɛnw ye sigi ka fɔ kɛ ka fɛnw fɔ ɲɔgɔn ye hali parti dɔw kun ye a fɔ ko olu ti participer a la an y'a ye k'a fɔ au niveau déconcentré an y'a ye k'a fɔ olu ka tɔndenw taara participer a la donc o wagati o yɛrɛ taara k'a fɔ u bɛ kule la sanfɛ ko olu sen t'a la mais u ka tɔndenw bɛ ka a tɔgɔ participer dugumala la tout ça ça veut dire que les gens croyaient sincèrement que parce que u ye kuma min fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ les recommandations seront exécutoires mais malheureusement à la date d'aujourd'hui fɛn kelen min y'o ta o ye ka transition bɔ kalo 6 la ka taa san 5 la o de b'o arranger ka police militariser a kɔfɛ mun kɛra ani sapeur pompier voilà ka police ni sapeur pompier militariser a kɔfɛ maintenant fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ko maliyɛn bɛ se ka lafiya sɔrɔ la an b'olu ye o donc fɛn bɛ transition arranger o y'o de ta k'o kɛ maintenant n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn c'est que nin dialogue in a mana fɛn kɛ cogo cogo a tɛ bɔ nin méthodologie kɔnɔ donc ka maliyɛnw ɲininka voilà ka maliyɛnw ɲininka maliyɛnw b'u hakili la fɔ mɔgɔ kɔni b'u hakili la fɔ oui maintenant ale n tɛ ka min fɔ ale ka kuma la parce que n y'a fɔra dialogue intermalien alors que depuis combien d'années il y a ce qu'on appelle la CVGR parce que quand un pays tombe dans la crise binganiw bɛ kɛ bingani walew bɛ kɛ maintenant an bɛ fɛ ka taa réconciliation na c'est à dire que yafa ɲɔgɔn ma yɛrɛ yɛrɛ c'est à dire que an bɛ jɛ fɛn dɔ kɔ wajibi ye ça c'est une obligation ye an bɛ jɛ fɛn dɔ kɔ n'an bɛ fɛ ka t'o la mais bi ale yɛrɛ décor campé cogo min na ko fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ko o ye ko kɛ olu dati dɔw la o b'o ni sariya cɛ ben maintenant o ti dialogue intermalien au kɔrɔ an bɛna sigi ka kuma maintenant tous ceux qui aujourd'hui c'est à tort ou à raison qui sont poursuivis
c'est-à-dire que où tɔgɔ bɛ fɛn dɔ la donc olu sentina ye o dialogue la maintenant n'olu sentait o dialogue la o jaabi min bɛ na est-ce que olu b'u yɛrɛ o dialogue kɔnɔ alors que il y a une commission dédiée à ça justice vérité et réconciliation ko i ka tiɲɛ fɔ yafa ka k'i ma donc maintenant est-ce que olu ka nin baara a tɛ empiéter au cas et est-ce que quelque part fait jamana tɛ ka diriger ou bien c'est-à-dire que cette question de réconciliation cette question c'est-à-dire de processus de paix est-ce que a tɛ ka taa sensi fila la est-ce que c'est tɔgɔ a vitesse fila t'a la parce que commission dɔ bɛ yen nɔ justice vérité et réconciliation ko ni i sɔnna déjà k'a fɔ ne ye nin wale kɛ ni a tigilamɔgɔ sɔnna ka yafa i ma ko sariya ka fɛn t'a la donc maintenant c'est dire yafa ka kɛ pour que an ka se ka sigi lafiya la mais ale ko mɔgɔ b'o o cadre kɔnɔ donc olu ni sariya don maintenant e b'olu la sɔrɔ cogo di e ko mɔgɔ minnu ni sariya don e ko olu kana an bɛɛ ka kuma an bɛɛ ka hakilina fɔ donc u ka sɔn ka na ka taama ka na k'u yɛrɛ di sariya ma sariya k'u minɛ k'u bila ayiwa u bila yɔrɔ la donc olu sen bɛ dialogue la cogo di maintenant ne bɛ fɛn min na nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ c'est que a ti bali ne la k'a fɔ ni sigi ka fɔ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i bɛ tila k'a ye ko ka transition prolonger i bɛ t'o kuma de ye a la pour que minnu bɛ k'a fɔ maliyɛnw ka se ka don ta maliyɛnw ka se ka bɔ ta ayiwa transition oui parce que non oui mais et pourtant o de taara c'est ça la réalité c'est ça la réalité maintenant comme an b'a dɔn bɛɛ b'o dɔn k'a fɔ bi bɛnkan min bɛ ayiwa transition ɲɛmɔgɔw ni malidenw cɛ ou bien le 25 mars parce que le président Assimi décrète en juin qu'il faut que la transition soit prolongée de 2 ans à partir du 26 janvier 2022 donc au 25 janvier 2024 aux 2 ans de ban maintenant nous 2 ans bana contrat wérete transition ni malien entier contrat wérete maintenant bien quand wérete à tout fait transition ni malien entier maintenant moi je soupçonne que ni sigi ka fɔ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ c'est-à-dire que laɲini belebele minnu bɛ taa bɔ a kɔnɔ o ye ka transition a prolonger tuguni an ka bɔ élection ko la donc moi je pense que sincèrement c'est un dialogue de trop parce que hali n'o bi o fɔli bɛ mɔgɔw kamana gan mais en fait c'est ça la réalité sinon ne y'o min fɔ o ANR min bɛ yen nya fɔra ko laɲini min bɔ o ANR kɔnɔ o kɛli ye wajibi ye hali président min bɛ nalen président min bɛ nalen o yɛrɛ mana fɔlɔ yɛrɛ minnu yɛrɛ ye o ANR kɛ o oui mais non mais c'est-à-dire premier ministre c'est une autorité olu tɛ se k'a fɔ ko ni laɲini bɔra kɔnɔ k'o kɛli bɛ kɛ wajibi ye wa hali président min na a bɛ kɛ wajibi a ma a don mɔgɔ dɔw yɛrɛ y'a fɔ ko mais président min nalen c'est-à-dire que moyen jumɛn b'a bolo fɛɛrɛ jumɛn b'a bolo pour que k'a wajibi o kan mais comme an ma se o ma fɔlɔ président mana fɔlɔ mais président min bɛ yen mais fo bi o laɲini dɔw ma kɛ mais ɲa ko an kana sigi ka fɔ kɛ wɛrɛ kɛ donc ne bɛ siga min na o ye ni sigi ka fɔ o kɔnɔ min bɛ taa bɔ a kɔnɔ o ye ka dɔ fara transition kan donc ne b'a kɛ ne bɛ ni sigi ka fɔ bɛɛ lajɛlen résumé k'a fɔ transition bɛ se ka kɔtɔrɔma bɔ cogo min na yaasa ayiwa baara minnu fɔra ko minnu bolo dara olu ka se ka kɛ parce que a raison bɛna ko de ye k'a fɔ non an tɛ ka kɛ fɛn wɛrɛ kama mais quand même an bɛ ka kɛ parce que c'est à dire que baara minnu bolo dara o baaraw tɛ se ka kɛ sisan fo ka kɛ tan kalafiliw bɛna kɛ pour que kalafiliw ka kɛ mɔgɔ dɔw da ka don kalafili la a ka kɛ tan a ka kɛ tan donc an ka wagati kɔtɔrɔma bɔ dɔɔni ne bɛ kun kelen min na ani sigi ka fɔ na o y'o de ye. awa Dirisa Keyita e ɲɛ b'o fana de la wa e ɲɛ bɛ mun bɛna bɔ nin sigikafɔba in kɔnɔ min bɛna se ka kɛ jamana in ma hɛrɛ ye. I b'a dɔn nin sigikafɔ in a ɲɛ ka misɛn a ko dunnen don parce que i b'a dɔn Mali an b'a fɔ c'est une crise multisectorielle. C'est une crise. Oui, a fanw ka ca et même c'est une crise. A bɔyɔrɔ ka ca et même c'est une crise identitaire. Quelque part ale ye min fɔ élection ko an kɔni an bɛ se ka mun fɔ par exemple kɔsa in na Mali ko k'a bɔra CEDEAO kɔnɔ Mali ko k'a ye AES créé CEDEAO yɛrɛ kan ka sigi sini justement kan ka kuma an kan an t'a dɔn u bɛna mun fɔ c'est-à-dire par exemple ANR ninnu ngo ANR dialogue direct malien o tun ye occasion ye par exemple ni kuma sugu ka fɔ pour que légitimité ka k'a la parce que opinion fan dɔ ko tiɲɛna décision dɔw taara a kuma ma sara jamanadenw la
akana bila CNT ka bolo kan. Mais je crois que ANR dialogue intermalien o tun y'a kɛnɛ ɲuman ye. Et puis n bɛ fɛ ka gɛlɛya fila fɔ réconciliation ko yɛrɛ la ka ko dɔ fana déplorer. Gɛlɛya fila ninnu ye mun ye? CEDEAO ko kuma mun b'a la k'a fɔ an tulo b'a la yan'an ka ye ou bien an ka a prévu sɔrɔ ko opposant dɔw bɛ yen minnu bɛ sɔn ka y'a kɛnɛ kan. U bɛna taa mun na ye? Est-ce que u b'u n'u hakilina di? An dun b'a dɔn opposant min ko bɛɛ mandat d'arrêt international b'a tugu kan. A ka ca san 2. Yafama k'u ma fɔlɔ. Bon olu yɛrɛ ka bɔ a la Kidal Nord marifa tun bɛ minnu bolo rebelles a n'a ɲɛmɔgɔw olu fana justice ye mandat bɔ dɔw kan fo bi olu ka ko ma tranché. Kuma min b'a la k'a fɔ ko justice koroko bɛ fɛn fɛn kɔ ni i ta ma ɲɛnabɔ a ka gɛlɛn i da ka se ka don dialogue kuma na. Alors que dialogue c'est inclusif. Ne bɛ ka exemple jumɛn ta k'a fɔ ko vraiment justice géreli ka gɛlɛn kosɛbɛ. Burkina lajɛ ta Blaise Compaoré. Blaise bɛ Abidjan. Mais a bɛ Abidjan position jumɛn na? Côte d'Ivoire nationalité de dira ma. Parce que Ivoiriens ka sariya kɔnɔ hali ni jamanaden ye tiɲɛni kɛ Côte d'Ivoire ta extradé ka taa o jamana n'a ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ mun na. Nationalité ivoirienne de bɛ Blaise bolo. Maintenant o hakili b'a la a tɛ san 2 bɔ Blaise Compaoré tun taara justement pour k'u da ka don réconciliation ko kuma na. Mais a nana dɔrɔn il a fait. A yɛrɛ taara yafa ɲini. Voilà. Mais ça s'est mal passé. A ma hali 48 heures kɛ a seginna teliya la. Parce que ko mandat d'arrêt kabiri 2014 an bɛ 2024 la. An taw tɛ se ka kɛ ten wa. Oui mais n bɛ fɛ ka mun de fɔ 10 ans Blaise Compaoré bɛ Abidjan 10 ans mandat d'arrêt justice ka fɛn b'a kan. Bon réconciliation géreli ka gɛlɛn. Donc hali yan fana libéraux bɛ yen, il y a cɛman yu bɛɛ, a ye interview dɔ kɛ kosa in na Karim Keita a n'a ɲɔgɔn Boubou Sisew u caman bɛ kɔ kan u dɛsɛlen don ka na yan. Or effectivement an bɛɛ b'a dɔn n'an kɔni bɛ fɛ dialogue fana ka kɛ dialogue dafalen ye f'u bɛɛ ka ye kɛnɛ kan ka kuma. O yɔrɔ de la ne yɛrɛ bɛna Boubacar ka kuma rejoint. Sincèrement CVJR in a bɛ ka ne yɛrɛ tɔɔrɔ. Ne ye 2013-14 fɔ Burkina ko la mais depuis 2013 CVJR tun créera. Je crois même à Ouagati c'était CJR ou CVR. Donc on est retlé là. A créera mais IBK de nalé. A créera CVJR. Et puis effectivement Ouagati dokono a tout yélé un redo. Quoi ça fait? Mais est-ce que bien wa? A abrogera wa? A ma abrogé wa? Transition clé qu'on a vraiment CVJR te kai. Sigi do ke kosan na ere mo victime do na ulu kumana ulu kra CCB kele na wa ira ka be ma me ko sebe. Mais ube mais me fait ka fois avec ni nyekoro comme ni ulu fion bana parce que finalement avec qui nyekoro dialogue intermalien dialogue direct avec comme ni CVJR ka attribution de IRS soro ulu de ka niveau de la c'est ça. Ali ni contexte ni font te kele. Ngone memundo dialogue direct là comité qu'on a jati ye mouye c'est ça. Échelon de Benata communal, régional, fo national. Amadou Koufa ni Semamoro ou data kumana. Et puis do ya dénoncé quoi. Do ya dénoncé. Mais olu date se ka do la. Amadou Koufa no nunka ko. No lu dama ya. Ministre so fla de ya la dialogue wi minata labamuna. Sabu o de ye fana ye ko yin kunba ye o ya semba do ye na fora ka fo awa minu ye tienikela o ye tienikela nyemoko do. Halisa lakana balia fana be jamana fan do fe olu de fana tɔgɔ b'a ko la n'olu ma ye nin dialogue na kuma na maa bɛ se k'i sigi ni dialogue wɛrɛ ye dialogue intermalien kɔfɛ wa parce que b'a dɔn fanga bɛ ka argument min ta k'u koron kɛrɛfɛ c'est que revendication dɔw kɛra u tɔgɔ yera la donc fanga bɛ k'o argument de ta k'a fɔ ko hali n'u ma y'a kɛnɛ kan baasi tɛ parce que u ye marifa ta u y'a yira k'a fɔ ko u bɛ jamana contrôle la n'o tɛ an bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ mɔgɔ la n'u kɔni yera kɛnɛ kan k'u ka hakilina fana ni maliyɛnw fana don an bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ bon sisan ne kɔni bɛ insister fɛn ka kan ka kɛ atelier ka kan ka kɛ ni atelier kɛra an bɛna dɔn mun don n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la déjà ne yɛrɛ personnellement comme Boubacar Isufu Mayiga ka taa pas que ne b'a contre la ma bala ne la ne bolo ɲɛmɔgɔw tun ka ca o ma quoi c'est vrai que premier ministre kɔrɔ don
C'est vrai que actuellement Irganda, dialogue fana, évidemment, pas du haut des fois. Expérience là, mais je me dis que à mon avis, effectivement, depuis 2017, dialogue d'autres j'ai oublié le nom, autre palais de la culture là. 2017, il France, Afrique année. Conférence d'entente nationale. Conférence d'entente nationale. Tu as vu depuis où? Faut aux assises, faut au dialogue national. Fin quel est quoi? Et puis peut-être. Baba Baïdara. Voilà. Ça c'était Baba Baïdara. Très bien. Mais Ousmane Issou Fana c'était justement les mêmes personnes. Donc vous voyez non. Finalement avec comme on est en train de tourner en rond, c'est qu'il faut voir la caquet, mais les lignes ne bougent pas. Surtout que quelque part, avec fois qu'on y a seconde chance, il veut dire Mouhoma. Sinon ni Issoufou Maïga l'a dit. En 2019, où il y a le triumvirat. Ou la recommandation que ça n'a pas empêché le coup d'État, ça n'a pas empêché la désobéissance civile, ça n'a pas empêché que Malion Karuta, M5 Ouagati, parce que c'était plein de revendications qui allaient en contre-pied de DNI qu'a fait. Faut même que le gouvernement d'union fait un chama et pour Fora Ouagati. Mais finalement, on sera heureux du mai. Malikoura avec avancé Guéléa, chama débat là. Bon, de toutes les manières, il faut qu'on y ait une décision, coup c'est bon accord d'Alger là. Accord d'Alger, nous avons fait depuis tout le à Dati Tumbana. Accord d'Alger signera en 2015. Depuis 2016-2017, à Irak, il faut vraiment n'afater là, puisque on n'a pas signé avec les bonnes personnes. Moi, je suis Oumana, au lieu de continuer à attaquer Bora Mali, Burkina, Côte d'Ivoire, et finalement, à Magne, Abdoulaye Idrissa Maïga, Premier ministre, allez de Sera Mamoud Diko Keleinta. Kabla Fena, mission des bons officiers là. Depuis on va faire dialogue direct mais président Ibeka Madjenay, c'est son choix. Mama Djenay. Peut-être qu'à Wagatina est Tungoko a tiers là, nous nous gâchons non beka ampleur ta. Encore là, peut-être quand tu sais nimbema. Donc d'une manière ou d'une autre, quelle est ma question tu Fanga c'est qui a fait de baba, oui. C'est qui a fait de quoi baba. Mais pas du comment de fond. Sincèrement, recommandation kacha. Occasion qu'on y de do ANR. C'est vrai qu'à comité de suivi, mais occasion de Dostra RF, ANR a mise à jour. Comité de suivi a signé à Fanakana. Parce que Nebolo, sincèrement, amène un sigi. Kakuma Munka. ANR flé, ni flé, Madalani, Femena, que Moumena Teme, ou Fla, Fla, donc Nebolo, sincèrement, en Ghana, le Mali, au nom de la souveraineté. Moko chama yi sembo Mali sena Mali ba jo fe jo mayani ko do tun kanga jo mais front chara kujugu ali CEDEAO ko mi fleta bela jele ma jenaye mais bon décision tara donc Nebolo sincèrement on a un tournant très important ni dialogue bon akoni tuma be abe foko dernière chance do manga na nyina ka fofona ko na ya yereje atena foko ko France de do atena foko ko CEDEAO de do. Pas de temps ce qu'elle a fait, c'était des Maliens. Donc, j'essaie d'être optimiste. Un journaliste, un parent, un dombaga chamambala, un chamambé. Mounou yereka sera fait, mais c'est qu'on a foulou soro. On connaît maintenant la diaka où suit. Amène à la diaka atelier conclusion fana don. Et en même temps, amène c'est qu'on kiboria mounou fanata. Ko e jensen taï. Amène à la diaka jensen. Yani baraw yere ka damne an ka lajɛ abina ta sira mun fɛ n'o tɛ élection ko kuma kɔni transition ka cogoya y'a yira k'a fɔ ko 2024 a kuma tɛ fo 2025. D'accord. Badou Escoba ni nin kɛra dialogue an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ France ko t'a la foyi t'a la États-Unis ko t'a la maa wɛrɛ ko t'a la Maliens yɛrɛ dama an bɛ se ka fɔ c'est une dernière chance pour le Mali ni ye an ka gɛrɛjɛgɛ laban de ye dialogue ko la wa. Bon, elle n'a pas de dernière chance. Ni Pétaouko, c'est un dialogue de trop. Est-ce que c'est une dernière chance? Ni là-bas, en boulot, si ka fo kolawa, ça vous ni si ka fo ore ket na ken ko fe. Awa, est-ce que mauna bado akola bi? Bon, ni si ka fo bay, ne ka hami toyo. 2017 conférence d'entente nationale kelen. Atum fora ko kuma ko fa ni yadu fe. Ibe ka reto ya ka yamori atu, mais j'ai vu le dirigeant de ministre français des affaires, ani allemand ministre de la ya fama petu. Dialogue conférence d'entente nationale qui era en 2018 présidentielle qui era. Présidentielle qui era BA et Moukera à Djougouara. Et dialogue national inclusif qui era même coup d'état era qui era. Il be ka era guerre.
et Assise nationale de la refondation kɛra courant bɛ ka tigɛ ça ne va pas courant bɛ ka tigɛ mais ça veut dire quoi ça ça ne ka problème tɔ ye koyi ni pan kotigi kunna i bɛ tila k'i pan tuguni ne yɛrɛ kɔni bolo hali bi dialogue intermalien de tun ma kɛ ça c'est une chance unique nin kana kɛ dialogue intermalien pour que ka fanga sinsin pour que ka transition prolonger nin ka kɛ dialogue intermalien a ka kɛ ɲɔngɔn ne y'o de fɔ maliyɛnw yɛrɛw ka sigi Badou dɔw b'an ye tulo bɛ dɔw la sisan dɔw farala ɲɔgɔn kan a bɛ se k'a fɔ u bɛ ka ko ten k'u bɛ Ngwara da fanga la dɔ ka fara furancɛla fanga kan a man di u ye sigikafɔ kɛ politiki tɔnw don n'olu ma ye kɛnɛ kan ni dialogue nana kɛ ni nin kuma ninnu taara bɔ a kɔnɔ awa est ce que bi maliyɛnw tɛna kɛ transition tɛna gɛlɛya wɛrɛw sɔrɔ dɔ ka fara kundama kan est ce que front wɛrɛw tɛna dayɛlɛ parce que ANR kɛlen bɛɛ ma taa ANR la minnu bɛ k'a fɔ ko olu bɛ ka hami ni mun ye dɔ kana fara fanga kan olu mandat dɔ kana mandat t'u bolo sa parce que dɔ kana na fara transition ka la durée kan donc ninnu ka hami y'o ye mais n'u ka hami ye u b'u jɔ fɛ mais n'u b'u jɔ fɛ comme Ismaël Issoufou Maïga bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a bɛ Mali dɔn ne bolo a kan ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que ninnu fana ka na u ka fara tɔw kan u ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye parce que problème bɛ yɔrɔ min na degun bɛ jamana in kɔnɔ bi an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ transition fɛlɛw ne m'a fɔ transition fɛlɛn tɛ dɛ parce que Assimi bɛna don min na a y'i kali de ko a bɛ Mali dɔn a sogo n'a golo cɛ donc ale bi se bɛ kɛ pour que ka maliyɛnw ɲɛji cɛ mais gɛlɛya bɛ yen bi dɛ parce que ne ko n'u ye dialogue intermalien kɛ ni dialogue n'an bɔra dialogue intermalien n'an bɔr'o la u ka fɛɛrɛ bɛ tigɛ kalataw ka se ka kɛ kalata sanumanw ka se ka kɛ hali n'u yɛrɛ bɛ na kalata sanumanw ka se ka sinon gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ parce que n'an tora tan ala k'an kisi dɔ bɛ sɔn ka yɛrɛ sɔrɔ fo jijeni dɛ du bɛ sɔn ka dɔw gɛn fo tu kɔtɔ n b'o f'i ɲɛna dɛ an ka tiɲɛ fɔ ye parce que n'aw bɛ plateau an bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn gɛlɛyaw bɛ jamana kɔnɔ bi kurantigɛ kɔni an ka a bɛɛ bɛ dialogue intermalien nɔ kurantigɛ tɛ se ka aw ye Assise nationale de la refondation les ANR aw ma mɛn kurantigɛ de daminɛ c'est ça moi ne ka problème ye ko pacte signala pacte dɔ signala k'a jira k'a fɔ ko pacte social signala les acteurs sociaux pour que lafiya kana pacte signala a ma mɛn fonction département de la fonction publique et du personnel ministère de la fonction a nana yira k'a fɔ ko fraude kɛra ye ko ka concours ko k'a bɔ a ma grève fana bɛ sen na mais ça veut dire quoi ça o de ko ne ko dialogue intermalien n'u b'a kɛ u kana politique kɛ u ka dialogue intermalien a yɛrɛ kɛ an ka bɔ nin kɔnɔ parce que musalaka man ɲi gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ dɛ ka taa sigi k'a kɛ musalaka parce que i nin de bɛ tiɲɛ f'i ye dɛ ça ne va pas dɛ an bɛ ka taa yiritu mun na ne m'a fɔ ko transition fɛlɛn tɛ dɛ mais dɔ bɛ ka bɔ fɛ la dɛ u ka popularité dɔ bɛ ka bɔ a la dɔɔni dɔɔni donc u k'o bɛɛ jateminɛ ni dialogue intermalien a ka k'a kɛcogo la Ismaël Issoufou k'i jɔ yɔrɔ la Aminata Dramane Traoré k'i jɔ i jɔyɔrɔ la Agamani je crois Agamani ninnu bɛɛ b'a la donc on peut dire qu'aujourd'hui c'est des matières grises sɔsɔli t'o la donc a ka kɛ a kɛcogo la Agamani yɛrɛ ko ale tun bɛ ɲini voilà ko de ye nin ye dialogue intermalien a ka kɛ a kɛcogo la tilebin o kɔrɔnfɛla o kurumari o hayire o ginbanla o kunari o bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ka k'a kɛcogo la ne b'o de laɲini parce que il faut ka kɛ dialogue intermalien pour que ka transition prolonger tɛ ne m'a fɔ transition kana prolonger mais prolonger a ka k'a kɛcogo la n'i y'a fɔ diɲɛ bɛ ɲɛ b'anw na sisan an ko an y'an ka yɛlɛma hɔrɔnya ta an ko an de b'an ka partenaire suganti an ko mɔgɔ tɛna fɛn diyagoya segin an kan tuguni donc n'a ma ɲɛ ko bɛ kɛ dialogue intermalien n'a bɛ kɛ maliyɛnw yɛrɛ dama kana fɛn diyagoya fɛn sigi ɲɔgɔn kan maintenant n bɛ bɔ kuma na ni mun ye a fɔra dialogue intermalien n'a fɔra dialogue intermalien yala an kunna folidilaw kɔni sariya b'an protéger n'an taara plateau kan n'an taara sariya kɔnɔ n'an taara télé an taara radio n'an ye sɛbɛn k'an ka gɛfɛw la on est protégé maintenant minnu bɛna taa parce que dɔw egirilen de bɛna dialogue intermalien dɔw bɛna kana mankan ci ka muruti dɔw bɛna kuma yɛrɛ donc nous parce que M5 RFP yɛrɛ ça ne va pas n b'o f'i ɲɛna M5 RFP Mali kɔrɔ olu ka jeunesse dɔ excuse-moi M5 u ka président u y'o gɛn o jeunesse président u y'o gɛn u y'o gɛn u nana ni mɔgɔ wɛrɛ donc M5 RFP Mali kura fana bɛ yen vous voyez déjà ça va pas M5 tilalen don fila ye M5 tilalen filali n'a fɔra k'olu tilalen ka taa dialogue intermalien la y'a dɔn o fana ka gɛlɛn dɛ donc M5 tilalen don ɲɛmɔgɔw fana sanfɛla fana na ne tɛ sanfɛla la ne m'a fɔ ko colonel duuru ninnu bɛnnen tɛ dɛ mais n'i y'a ta k'a lajɛ primature ni présidence la kuma caman bɛ ka fɔ entre la primature et la présidence kuma caman bɛ ka fɔ
n t'a dɔn ni rumeur de si c'est des rumeurs de parler en tout cas kumaw bɛ ka fɔ ne yɛrɛ kɔni bolo n'a ma ɲɛ ko nin bɛ kɛ dialogue ye a ka kɛ dialogue yɛrɛ yɛrɛ parce que si ce dialogue la foire u taara kɛ dibi sogo ɲimi zamɛ dun ye on va prolonger la transition encore de 1 an de 2 ans ça ne va pas dɛ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ dɛ. o b'an bila an bɛ kuma labila ayiwa minnu bɛ yen ni olu fana bɛ k'an filɛ nin waati in na minnu bɛ k'an lamɛn arajo joliba sanfɛ bamako yan 105.0 segu 100.1 sikaso 103.8 min ye canal plus ye 589 arajo joliba bɛ k'a lamɛn o fana kan an ka page facebook fana bɛ yen fɛn fɛn bɛ k'a lamɛn bɛɛ bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira fɛ o ye 65 65 50 50 maa minnu bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ an ka maa welelenw na walima ne bɛ fɛ ka dɔ fara u ka kumaw kan kuma na nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la jama kodi jamukan an b'ale de kɛnɛ kan dialogue intermalien kunnafonidilaw de welen bɛ a ko kɛnɛ kan bi mɔgɔ b'an kɔ allo. oui Diallo an su. an b'a ni su kɔri baasi tɛ yen. alhamdulilah k'i fo ka ja invité bɛɛ lajɛlen fo. i tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min. Barayi Ba de bɛ kɔni. Barayi Ba bisimila Barayi. oui. voilà n b'i ka invité fo kosɛbɛ Boubacar Taïtaw ani Idriss Keita. fo ka taa se Bade Souba ma. bon Diallo u ka kɛrɛnkɛrɛnnenya Taïtaw ye kuma fɔ ne yɛrɛ ye ko in ye o minɛn de kɔnɔ kosɛbɛ. parce que n'i y'a ye ANR tɛmɛnen kɔfɛ ne y'a ye kuma min fanga sɔrɔ autorités da kɔnɔ kosɛbɛ u ka kuma caman na u bɛ fɛn min fɔ o ye ko de 6 mois à 5 ans. donc transition prolongée o de kuma de bonya kosɛbɛ an y'a ye o waleyaw de bɛ sen na. bon o bɛɛ kɔfɛ tuguni an y'a ye u kun sera ka chronogramme di mɔgɔw ma o ye k'a fɔ ko nin kalo an filɛ nin kalo min na ko karisa kuma kɛ. mais o karisa fana o bɔra dɔgɔ kɔrɔ mais foyi ma se ka fɔ. donc an bɛ bisikiya kelen min fana ta ka ɲɛsin hali sisan o labɛnw de bɛ sen na pour que ka se ka dɔ fana prolonger halisa an bɛ se ka taa san damadɔ fara transition kan cogo min na. bon an yɛrɛ bɛ nin ko min na c'est vrai an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ. bon an ni banbaganciw ni ɲɔgɔn cɛ aw tulo bɛ n na wa. an tulo b'i la an tulo b'i la. voilà an ni banbaganciw ni ɲɔgɔn cɛ an y'a ye gɛlɛya caman sɔrɔ la hali n'a sɔrɔ tiɲɛni caman kɛra mais kɛlɛ kɔni mana gɛlɛya cogo o cogo donc an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ sigi ka fɔ de miiri. bon n'i ye nin dialogue intermalien min kuma bɛ ka fɔ nin ye ne b'a bisikiya k'a fɔ ko a bɛ bila i n'a fɔ accord d'Alger an bɔra ka o fɔ k'a fɔ ko o tɛ sen ka tuguni. ne b'a bisikiya k'a fɔ ko fɛn de kan ka kɛ fɛn min bɛ na n'a bɛna o nɔ labila. hali n'a sɔrɔ kɛcogo bɛna falen mais est ce que mɔgɔ minnu bɛ yen n'an bɛ ɲɔgɔn na n'an yɛrɛ ka jamanadenw de don i n'a fɔ misaliya la Kufa walima Yadi est ce que jigi dɔ bɛ sɔrɔ u la k'a fɔ k'u bɛ sɔn ka participer nin ko in na k'a fɔ k'u ka sécurité assurée don wa. donc o ye ɲininkali de ɲininkali min kan ka kɛ mais est ce que autorités tun man ka se ka dayɛlɛ u ye kosɛbɛ parce que an tun b'a ye ni sigikafɔ min bɛ kɛ jamana kɔ kan i b'a sɔrɔ u bɛ participer a la kɛrɛnkɛrɛnnenya tema ninnu donc an ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na nin u bɛ taa participer u b'u hakilinaw fɔ donc an bɛ da tabali kan ka ɲɔgɔn discuter mais est ce que n'a fɔra ko k'a ko bɛ kɛ olu yɛrɛ tɛgɛ kɔnɔ ta donc autorités de b'a organiser est ce que an ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na ta jigi dɔ de bɛ sɔrɔ u la k'a fɔ k'u bɛ sɔn k'a fɔ k'u bɛ t'u yɛrɛ di k'a fɔ k'u b'u hakilina di jamana gɛlɛya kan walima bɛnkan dɔ ka se ka tɛmɛ an n'u cɛ est ce que an bɛ se ka jigin ka ko ɲɔgɔn dɔ bɛ se ka sɔrɔ min na. ayiwa voilà n b'a fɔ o de fɔ ala ka waati yɔrɔ yira. ami an b'i fo an bɛ kɔnikaw bɛɛ lajɛlen fo Barayi k'i fo kosɛbɛ i b'an ka jamukan lajɛ nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la 65 65 50 50 65 50 50 allo allo. allo. an su n balimakɛ i b'an wele ka bɔ min. an su. an b'a ni su i b'an wele ka bɔ min. ne wele ka bɔ Garantibugu. yɔrɔ jumɛn. Garantibugu. Garantibugu i tɔgɔ n balimakɛ. Gindo bisimila. ala somɔgɔw ka kɛnɛ. tɔɔrɔ si tɛ yen. baasi foyi tɛ yen. baasi foyi tɛ yen alihamudulila kuma b'i bolo. bon sigikafɔ de kɔni a bɛ kɛ cogo min na. o bɛ mɔgɔ min bɛ tɔgɔda la ɲɔnɔ ni ani Masina Mara. ani Tenendu. ani Bandiagara Mara. o mɔgɔ sugu ninnu olu kɛ se ka wele de. nka mɔgɔ min bɛ Bamakɔ yan olu kɔni hali n'a ye olu wele foyi tɛ bɔ a la. donc a ko bɛ cogo min na. gɛlɛya bɛ mɔgɔ o mɔgɔ min kan olu ka se ka wele nka mɔgɔ min dalen don Bamakɔ a bɛ foyi kalama. depuis kɛra nin wulila fɔ bi mɔgɔ dɔ bɛ hali o ma se Segu. e bɛ mɔgɔ kelen wele e bɛ ko ɲininkali tɛ n ka wulu e bɛ na wulu wele ko ka kuma ɲɛfɔ a bɛ se ka mun de fɔ. parce que mɔgɔ caman bɛ yen o ye Bamakɔ yan ko dɔ bɔra lakanabaliya la. dɔ la farala kan. ekɔliso dɔ de dayɛlɛ la. mɛni dɔ de taara. kumata dɔ de taara.
aussi mata aussi mata d'accord an y'a faamu voilà i ka ɲininkali jumɛn ayiwa a taara ayiwa a ka hakilila faamuyara ko lakanabaliya bɛ halisa minnu kan ka wele olu ka wele kɛnɛ kan nɛgɛjuru sira bɛ to a ka bila la halisa 65 65 50 50 allo allo n b'a ni su i b'an wele ka bɔ min balimakɛ Burana Tal. han Burana Tal. Birama Tal bisimila Awɔ ne ka ɲininkali min ye i n'a fɔ mɔgɔ minnu taara cogoya min na ne bolo i n'a fɔ asi ka ɲi o y'a kɛ cogoya min na ne bolo o de don quoi saba asi o y'a asi kɛ ka dɔ fara télévision kan ni fɛnɛ n'u kun bɛna mɔgɔw ta kun kan ka mɔgɔw ta i n'a fɔ kɛlɛ bɛ yɔrɔ min kan ka mɔgɔw ta yen mais mɔgɔ minnu taara cogoya min na an ɲɛ b'a la cogoya min na ne ka miiri la kɔni o b'a fɛ ka dɔ fara télévision kan tuguni saba o de don ka d'a kan n'i y'a ta k'a lajɛ télévision a na cogo asi kɛra ka dɔ fara télévision kan ni fɛnɛ télévision bɛna ban o y'a mɔgɔw ta bamakɔ yan nɔ dɔrɔn i n'a fɔ mɔgɔ kan ka taa cogo ni e ko jalago intermalien malien minnu bɛ kɛlɛ kɔnɔ olu sen t'a la i na misaliya la minnu y'a marifa ta jamana kama k'u bɛna jamana kɛlɛ olu t'a la minnu y'a marifa ta diinɛ kama ko laïcité ko ani négocier n'a fɔra ko ninnu si t'a la ne bolo jalago min bɛna kɛ jalago bɛ kɛ ka dɔ fara télévision kan n'o tɛ jalago wɛrɛ tɛna kɛ o la o. faamuna an b'i fo i tal nɛgɛjuru sira b'aw ka bila la 65 65 50 50 allo an balimakɛ i b'an wele ka bɔ min ne tɔgɔ Ibrahim Jakite ka bɔ Kalabakoro. Ibrahim Jakite bisimila ne ko ni Asimi ye débat politique ni débat ni mɛnɛ fara ɲɔgɔn kan cɛ ce n'est pas de la carrière cɛ Amadu Kufa ni Yale Akaliga na cɛ ka mɔgɔ balimaw faga tan cogo la cɛ ka k'a da sigi a fɔ kɛ n'olu ye nka cɛ o sira ye tɔgɔ bɛn an m'a faamu n ko jalo intérêt min kan ka kɛ allo an tulo b'i la n ko Amadu Kufa ni Yale Akaliga man ka wele o e y'a jira an ka cɛ ko Amadu Amadu Kufa wele olu wele ka na n bɛɛ Mali fɛn na e bolo olu man ka wele ya olu man ka wele dɛ fana ko minnu bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan cɛ n'o bɔra ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan u bɛ bɔ ka maliyɛn sɔrɔ maliyɛnw y'a tila bɛɛ ye kelen an bɛɛ b'a sini kɔ n'a sini ko fɛn fɛn ka cɛ an maliyɛn fana bɛ olu kɔ dɔw fɔ ɲɔgɔn cɛ ko maliyɛn fara tɛ ɲɔgɔn kan ko asimi an ka cɛ an population ma sini kɔ dɛ an ma sini ko bi an ma sini ko sini ni mɔgɔ bɔra an ka cɛ ko k'a bɛ ja sini ɲɛ ka cɛ u bɛna jɔni sɔrɔ o ɲɛfɛ yen ayiwa ne ta n'olu i Jakite an b'i fo 65 65 50 50 jama ko di a b'ale de kɛnɛ kan min ye baabu ye o ye dialogue intermalien allo oui n balimakɛ an tulo b'i la i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min ne tɔgɔ Safunɛ Jara ka bɔ Sebeninkɔrɔ Safunɛ Jara bisimila Marque Jara ka bɔ Sebeninkɔrɔ bisimila aw bɛ ka jagafɔ minnu kɛ nin a jagafɔ ɲɔgɔn kɛra depuis Musa Tile a ma nafa foyi a y'a wele k'u parce que mɔgɔ min b'a f'i ka jamana a bɛ jamana kɛlɛ o wele k'u ko jagafɔ kɛra n'a ka fila a bɛ wele munna ten ko Mali kelen de ye Mali ye yan k'a bɔ Mali yɛrɛ la ko a taara Arabie Saoudite a tɔgɔ di Sidéya la mais k'olu yɛrɛ sɛgɛnna ma k'a fɔ mɔgɔ ɲɛnama tɛ mais munna aw yɛrɛ da bɛ se nin o da bɛ se la fɛn min y'a fɔ k'a bɛ Mali ci donc an ye dɔ wɛrɛ ɲɛɲini ni Maliden dan ma k'o ye o man kan Ala man ka wuli wa donc a ye kuma minnu fɔ gɛlɛya minnu bɛ Mali kɔnɔ o ye tiɲɛ ye parce que procès bɛɛ jɔlen don
ana kira procédé de b'a sɔrɔ mɔgɔ million fila bɛ baara kɛ procédé la. oui n balimakɛ i bɛ ɲininkali kɛ waati y'an ta n tɛgɛ ma ka ban. donc voilà. ne tilara. d'accord an b'i fo Musa an ti maa kelen ta an ka sɔrɔ ka nɛgɛjuru sira jɔ 65 65 50 50 65 jama ko di an b'ale de kɛnɛ kan dialogue intermalien o de y'an ka baabu ye bi allo. allo n balimakɛ i b'an wele ka bɔ min. allo. oui an tulo b'i la i tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min. allo. an tulo bɛ e la o. allo chef ça va. oui i bɛ télé faga i bɛ bɔ télé kɛrɛfɛ pewu o la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. allo. i bɛ télé to yen. ne tɔgɔ ye Aligandari. oui télé to yen ban télé to yen i ka kuma an fɛ téléphone na. ne tɔgɔ ye Gandari Aliyu. awa Ganda Aliyu bisimila i b'an wele ka bɔ min. Aligandari Aliyu. ka bɔ min. ka bɔ Kalaban plateau. Kalaban plateau bisimila. ayo awɔ. bisimila an tulo b'i la. allo. oui an tulo b'i la. allo. an tulo b'e la o e ka taa n'a ye tɛmɛ n'a ye. ayiwa Musa an b'i ma laban ta 65 65 50 50 allo. allo. oui n balimakɛ i b'an wele ka bɔ min. n b'aw wele ka bɔ Para Jikɔrɔni. Para Jikɔrɔni i tɔgɔ ni jamu. Konate don. Konate bisimila. bon kuma ninnu kɔni ne ye koloma dɔw ta la faamuyaw la c'est dire que dialogue intermalien nin filɛ nin ye bon ne bɛ se ka min fɔ a kana la gosi a bɛ se ka kɛ halisa parce que kuma bɛɛ ni kuma bɛ sigi toujours nafa bɛ se ka sɔrɔ a la nafa bɛ se ka sɔrɔ kuma na sanga ni waati mais n balimakɛ ye kuma min fɔ ka kuma kɛ kuma bɛɛ kan kuma minnu bɛ fɔ a sariyaw bɛ ka a ti waleya olu de sɔn ka kɛ problème y'a kɔnɔ kosɛbɛ sinon k'a fɔ ko nafa tɛ y'a la nafa bɛ y'a la quoi ayiwa aw kana siga o la fiyewu nafa bɛ y'a la quoi ayiwa bon o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye bon a bɛ ka min fɔ isufu ninnu ni fɛnw talen ka bila ɲɛmɔgɔya la a k'a ma se k'o faamu bon a bɛ se k'a kɔnɔ ka bɔ ni mɔgɔ min y'a jateminɛ tuma bɛɛ mɔgɔw bɛ taa la ko kelen min na ko tɛ abuti o mɔgɔ kelenw bɛ tila ka wele o la vraiment a bɛ mɔgɔ kɔnɔna fili mais o kɔni kɛra cogo o cogo a ka d'a la mɔgɔ kuraw fana bɛna kuma in kɔnɔ min t'olu ye kɔmɔgɔw la minnu bɛ se ka kuma wɛrɛw ye min tɛ nin komi ale ye nin hakilina sɔrɔ cogo min na mɔgɔ wɛrɛw bɛ sɔrɔ ka kuma in kɔnɔ minnu bɛ se ka kuma wɛrɛw di ka hakilina ɲumanw di ani kɔrɔlenw tɛ kɛ kelen ye quoi bon u bɛ ka kuma min fɔ kuma caman tɛmɛna ka kɔrɔ quoi minnu tɛmɛna ka kɔrɔ n'a y'a jateminɛ jamana kun tɛ yen quoi an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ jamana kun tɛ yen moi je suis fidèle à IBK réellement je suis fidèle à IBK mais nkalon ka bɔ yen jamana kun tɛ yen wa n'i y'a ye jamana bɔra yen fana o y'a mais dirigeant kelen ninnu bɛ jamana bɔ yen an ka politigimɔgɔw de jamana ban kunna ka ala fɛ nin ma mais ni lajɛ bɛ kɛ u kana an ka kuma sincèrement vraiment u kana la kɛrɛfɛ kumaw ni fɛn ni kuma jugu ninnu ne fɛ dusu t'a ɲɛnabɔ bilen an k'an ma don ɲɔgɔn na an ka kuma an k'an dusu ma don ɲɔgɔn na quoi c'est-à-dire an bɛɛ ka furu ninnu bila kɛrɛfɛ o de b'a ye ka fɛn bɔ quoi d'accord an y'o faamu Konate an ka dimi ninnu ɲɔgɔn kɔrɔ o t'an bɔ dɛ o tɛ se k'an bɔ dingɛ in kɔnɔ quoi d'accord an ka ma don ɲɔgɔn na an ka kuma d'accord n y'a faamu an y'i ka kuma faamuya tiɲɛ dɔrɔn de y'a ɲuman ye an b'i fo ka Para Jikɔrɔni ka bɛɛ lajɛlen fo an b'i nɛgɛjuru sira jɔ yan nɔ Musa ka kuma labanw di an ka maa welelenw ma minnu ye weleli kɛ u ka se ka u ka ɲininkaliw jaabi ani minnu ye dɔ fara u ka kuma kan n'u bɛ se ka dɔ yɛrɛ fara u ka kuma kan Bɔkari Payitaho maa minnu ye weleli kɛ i y'u lamɛn caman ye ɲininkali kɛ caman bɛ fana kumana prolongation ko kan n'o ye transition ka dɔ fara a kan dɔw yɛrɛ ko kuma kana bila yali agali ma dɔw ko an ka sigi ka kuma o de bɛ laban a n'a ɲɔgɔnna caman i ye lamɛnni kɛ i bɛ se ka jaabi jumɛn fara a kan ni kuma kuncɛ kuma min bɛ yen ka tugu a la. ok n bɛ se ka jaabi min di o la je crois que auditeur dɔ ye kumana a ka kuma la i b'a faamu dɔrɔn k'a fɔ o la n ko la société malienne a été trop polarisée ko ni mɔgɔ minnu bɔra k'u b'u sɔrɔ ɲɛ ne hakili la an ka kuma bɛɛ la mɔgɔ m'a fɔ yan ko an t'a si min fɛ bon ale b'o invité an ka débat kɔnɔ je ne vois pas sincèrement l'intérêt
c'est pour nous intimider qu'à fort. Et bon, moi je pense que ça ne marche pas. Et je crois que c'est facile qu'à ici téléphone qu'on fait, qu'à comment fort. Mais voilà, donc c'est pour dire que qu'à faut jusqu'à quel point cette société a fragmenté quoi. Donc, et c'est qu'à comment qui a dit ni il m'a intimidé ou bien qu'à face de jouer ou bien qu'à bordeaux ni qui blague quoi. Donc c'est au contexte qu'on a fait na dialogue. Maintenant que nous faudrons c'est que n'y a un combat maintenant qu'on a beaucoup de chama fort parce que accord di borain wati dola modo de marfata ka revendication doké tient do tiente ça c'est autre chose mais marfata oui la yini doké o la yini okumu kono bolono de bla la semena o bolono bla la semena no accord e jamana ko kale boro o accord de kono o accord no la bla ko male nga sigi kakuma no ni male be sigi kakuma il va de soi que mune marfata o fana ka la yinu ngado ay marfata ko nyumena ay marfata ko jita fe mais non le non, c'est-à-dire que oui dialogue mindel non moi je pense que d'entrée de jeu dialogue angala boshi aga binka d'entrée de jeu président a fo no comité de pilotage président ko fon bi chara boloka o lube to chara boloka ça aussi c'est au fenebe dialogue mi nyambe dialogue mi na o bi dialogue mi kuma be ka fo o ba gelea parce que non, au nom de la réconciliation, moi je pense que aucun sacrifice n'est de trop. Parce que c'est ça, parce qu'on a créé Jamana Worola, on a créé Yoro nous Fontaine. Voilà pourquoi c'est des commissions sur la CVR. Voilà. Donc, maintenant c'est pour vous dire que il y a beaucoup de réconciliation. Il y a beaucoup de réconciliation. On a bien, on a comment. Maintenant, on chima marfa taillon. Niko baliko an bɛɛ hakilina ye kelen Mali ti tila o maintenant an bɛɛ hakilina ye kelen Mali ka to ayiwa bɛɛ k'i ka diinɛ kɛ bɛɛ dalen don min na o k'o kɛ ka sɔrɔ basi min sɔrɔ an bɛɛ dalen don la an mɔgɔ 4 bɛɛ dalen don la o maintenant dialogue kuma bɛ ka fɔ dɛ mɔgɔ dɔw de ko k'u bɛ na ni diinɛ dɔ ye k'a wajibi an kan mɔgɔ dɔw de ko k'u bɛ jamana yɔrɔ dɔ tigɛ mais o revendication la u ye marifa de ta mais bɛnkan sɛbɛn kun kɛra ko ka o de bɔ yen o bɛnkan sɛbɛn de bɔra yen maintenant ne hakili la dialogue ye o c'est-à-dire an bɛ taa sigi ka fɔ kɛ ka nɔrɔbila de kɛ ka bɛnkan kɛ ayiwa désormais minnu ta ye jiko ye minnu ta ye a tɔgɔ diinɛko ye minnu ta ye nin ko ye minnu ta ye nin ko ye olu bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di an bɛ t'o kuma de fɔ mais si d'entrée de jeu olu exclu la c'est comme an bɛ taa sigi dialogue minnu kɛra ka kɔrɔ an bɛ t'o dialogue kelen de kɛ et c'est un dialogue c'est une assise de trop. C'est ça la question. Mais ni président ko tabou te est-ce que non tabou te yo tabou ma delika ke yo a dialogue ci la tabou ma ke yo maintenant ne ko ne be ka mi siga mina ni ko mi ka tela ka ke chomina est-ce que transition doka fra transition ka contrôlement bo o la nyini ne tewa ne be ka siga o de la maintenant moi mon problème c'est que si réellement non quand on dit sujet sans tabou au coro sujet sans tabou on a transition pour loger on sait qu'il faut que tu fasses parce que nous avons encore tabou balao donc sujet sans tabou à discussion béquet maintenant donc lui aller était inconvénient qu'il faut mon toujours mais mon toujours au lieu de dialogue fait al ni mɔgɔ kɔrɔba la mais a ɲɛmɔgɔya b'olu de bolo maintenant olu ye dialogue minnu kɛ o dialogue laɲini minnu kɛra a laɲiniw bɛ cogo di ni aw ye ne bila kuma la aw ye ne bila ka baara kɛ ne ye baara kɛ ka na laɲiniw di aw ma a laɲiniw ma sabati o jamana kelen tila ka ne wele k'u ka ne bila baara yɔrɔ la ne bɛ ɲininkali de kɛ ne ye laɲini minnu kɛ fɔlɔ a ye ne bila baara min na n'a ye laɲiniw kɛ o laɲiniw layala bɛ cogo di n'a fɔra ko o ma ɲɛnabɔ n'o ma ɲɛnabɔ a tiɲɛna a ye mɔgɔ wɛrɛ ɲini a ko bila ni zena ta ɲɛma parce que ne ye min kɛ ne tɛ se k'a fɔ kuma bɛɛ ne kana ka laɲiniw kɛ kana k'a di aw ma a ka bila tiroir kɔnɔ o fana kuma dɔ ye donc n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn c'est que an bɛ nin dialogue min bɛ yen n'an y'a bɔ a tɔgɔ gɛlɛya min bɛ an ni bamanciw cɛ parce que sigi o sigi kɛra a fɔra ko ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni bamanciw ye o an ma ban kumaɲɔgɔnya ma o n'a dilan maliyɛnw ye sigi o sigi kɛ tubabu kun t'an cɛla américain kun t'an cɛla maliyɛnw de y'a sigi kɛ a sigi bɛɛ la maliyɛnw ko k'an ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni bamaci minnu ye maliyɛnw ye minnu tɛ maliyɛn an dati d'olu kuma la
minnu ti maliyɛn olu bɛ traité comme tel mais minnu ye maliyɛn an ka sigi ka fɔ kɛ n'u ye donc au kɔrɔ an ka sigi ka fɔ kɛ n'u ye minnu b'a la ko a don ta a bɔ ta parce que aujourd'hui c'est facile pour eux olu bolo Bamako Mali dan ye Bamako seleke 4 ye mais il y a des gens maliyɛnw de bɛ ka balo gɛlɛya la bi maliyɛnw de bɛ ka balo gɛlɛya la bi non mais n bɛ fɛ ka na min fɔ dɔrɔn c'est que an ka dialogue to a minɛn kɔnɔ dialogue min bɛ ka kofɔ a dialogue ye gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ et gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ a acteur dɔw ye minnu ye marifa ta maintenant fɛɛrɛ de bɛ se ka kɛ jamana tɛ dɛsɛ a fɛɛrɛ la ni kiri bɛ se ka a ɲɛnabɔ cogo min na ni jamana bɛ se ka a fɔ c'est à dire kiri ko ka sonsoro fɔlɔ sɔnni an ka ban nin kuma bɛɛ la n y'a sɔrɔ u ka problème ye min ye u ka laɲini ye min ye o laɲiniw ka dɔn maintenant fura minnu bɛ sɔrɔ o furaw ka proposer maintenant kiri b'u nɔfɛ min na o bɛ se ka ɲɛnabɔ cadre min kɔnɔ n'o ye CVGR an b'o ɲɛnabɔ o cadre kɔnɔ tant que o garantie ma d'u ma n'a nana sigi ka kuma anw m'a fɔ Mali ka tila anw m'a fɔ an bɛna diinɛ wɛrɛ ye n'anw kumana anw bɛna anw hakilina de fɔ anw hakilina ni olu hakilina tɛ kelen yali o bɛ gɛlɛya ban wa n'a hakilina ɲininkali tɔ min bɛ yen. donc bɔrɔ gɛlɛya tɛna ban o ɲininkali tɔ min bɛ yen ayiwa Idrissa Keita i ye mɔgɔw lamɛn minnu ye weleli kɛ jaabi jumɛn b'i bolo ka di u ma ani dialogue intermalien kunnafonidilaw awa an welela ko kɛnɛ kan a bɛna taa laban mun ma yalima dialogue bɛna kɛ minnu bɛna wele sariya b'u nɔfɛ bɛɛ t'aw ka kuma na ɲininkali bɛna kɛ yen nɔ wa. jama ye mun fɔ appeliw la ne b'u faamu tiɲɛ yɛrɛ la u ka parce que tɔgɔ yɛrɛ dɔrɔn Yagalali Amadou Koufa psychose bɛ yen n'i y'a tɔgɔ mɛn i bɛ kasara de mɛn n'i y'a tɔgɔ mɛn i bɛ su de mɛn n'i y'a tɔgɔ mɛn i bɛ fagali de mɛn bon nin crise in na bɛɛ ye mɔgɔ dɔ perdu quoi ka sababuya kɛ ninnu ou bien u jɛɲɔgɔn dɔw ye donc n b'a faamuya u ka hakilina ye mun ye pourquoi u b'a fɔ k'u tɛ se ka sigi ni ɲɔgɔn ye o de kama a bɛ fɔ dialogue tɛ kodeni ye parce que an ye jamana wɛrɛw fɔ a kɛra cogoya mun na ye k'a miiri ko dɔ ni dɔ tun bɛ se ka sigi fo kana kuma ni ɲɔgɔn ye fo kana yafa ɲɔgɔn ma kodeni tɛ bon o b'a yira k'a fɔ ko fo sisan CVJR ka baara gɛlɛyaba de b'a la sisan a nana niveau dɔ la ko man kan tɛ ka taa k'an bolo da o ye kelen ye filanan n bɛ se ka mun fɔ kɛlɛ laban ye sigi ka fɔ ye n tun ye Blaise Compaoré ka fɔ parce que effectivement réconciliation sans impunité ou bien réconciliation au nom de quoi justice yɔrɔ in pan bɛ k'a kunna tuma caman regarde 2012 coup d'état Aya Sanogo ninnu loi d'entente nationale de taara o pour que ko ka se ka jɔ quoi est-ce que peut-être par exemple loi d'entente nationale wɛrɛ bɛ na ta sincèrement fo hakili jagabɔ kɔni ka k'o la parce que vraiment ni an taara an sigi cogoya dɔ la je crois que peut-être ANR ka mise à jour ni DNI ninnu dɔw de bilan de bɛna kɛ mais o bɛɛ la an b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ bɔlɔn fɛ complicité b'u la an dafɛ jamanaw na occasion hali bi attaque bɛ kɛ hali bi JT la télé la an yɛrɛ b'a ye satellite armée bɛ image yira mouvement b'a la ka c'est-à-dire hali bi les terroristes bɛ yen donc tant que ninnu mana effectivement kana ka kuma il y a pas un vrai dialogue sira dɔ fɛ fo ninnu dɔw de ka kumakan ka mɛn et puis ne yɛrɛ bɛ profiter ka transition les 5 colonels k'u interpeller k'u rappeler peut-être hakili b'a la yɛ mais c'est un rappel la répétition est pédagogique coup d'état kɛlen ko kura août septembre olu yɛrɛ tun ko qu'il fallait aller au dialogue direct n'aw hakili b'a la mais je ne sais pas c'est quel ministre de la France là o nana yan ko non faut pas que dialogue direct ka kɛ fo a wagati Emmanuel Macron tun y'a laminɛ yɛrɛ k'a fɔ ko en 2 mois combien de mois de collaboration avec la transition a ye tɔnɔ mun sɔrɔ a m'o sɔrɔ en 7 ans avec IBK voilà au wagati kɔnɔ la transition parlait d'un dialogue direct avec les mouvements armés donc ne bolo vraiment wagati sera an ka kuma ni ɲɔgɔn ye maintenant an ka point laban ye mun ye pour que n ka bɔ kuma kan o question d'actualité de o ye jumɛn ye yɔrɔ fila rapidement fɔlɔ fɔlɔ ye mun ye parti dɔ bɛ yen la synergie pour le Mali o ye opposition la mɔgɔw ye kabiri don min fanga y'a fɔ synergie pour sauver le Mali voilà kabiri u y'a fɔ ko présidentsigi yɛrɛ bɛna bɔ a ma fɛn y'a fɔ ayi an ma jɛn n'a ye an tɛ an ma sɔn olu de farala ɲɔgɔn kan tan
mais même une fois que da mɔgɔw tulo la ni semaine in bɛɛ kɔnɔna na tile fila in na mɔgɔ caman de y'i kun bɔ a kɔnɔna na k'a fɔ ko k'olu ka jɛkulu ɲɛmɔgɔw de nana ni synergie annoncé a kuma ma sara u la u ma jɛ n'a ye donc frondi b'a kɔnɔ o mouvement yɛrɛ b'a la ka sulusa la bon o mouvement yɛrɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ b'a ko ɲɛma mais tile fila in na ale bɛ kɔ kan a ka nali yɛrɛ yan hakilinaw bɛ fila fila la donc tant que o problème bɛ yen solution tɛna sɔrɔ bon nin dialogue ko kuma fana bɛ ka yɛlɛ à un moment où an yɛrɛ y'a ye fonction publique scandale wulila effectivement Païtaw ka mɔgɔ ninnu ya kuma bila kɛnɛ kan ministre kan ka démissionner ko dɔw bɛ Mali kura la a kɛra Mali kɔrɔ la a man kan tɛ ka kɛ Mali kura la ministre kuturu e yɛrɛ ka ministère ɲɛsinnen don mun ma n'a ma se ka kɛ bɛɛ yɛrɛ ka reconnu mɔgɔw ka minɛ ka datugu mandat de dépôt ka k'u la o ka interpellé radiation ko yɛrɛ ka bɔ a la conseil des ministres la vraiment ne bolo e mun y'a ministre ye i man kan tɛ ka kɛ a kɛnɛ kan Mali kura fana ye o yɛrɛ ka chef de cabinet ko justement fana b'a a kɔlɔlɔ fɛ ka ban justement donc ne bolo o fana c'est quelque chose qui peut réconcilier parce que rapidement i b'a dɔn concours fana problème fana ye mun ye pourquoi an b'a fɔ tuma dɔ la concours bɛ bɔ i b'i tɔgɔ y'a la i bɛ taa yanni ka segin ka na i tɔgɔ bɔra a la dɔw yɛrɛ bɛ to so dɔw y'o dénoncer kosɛbɛ dɔw dalen fana don so hali u tɛ taa concours kɛ yɔrɔ la u tɔgɔ bɛ y'a la déjà o problème bɛ yen socialement c'est des choses aussi qui sont sensibles minnu kan ka mɔgɔw réconcilier bɛɛ ka i jɔyɔrɔ sɔrɔ k'i jɔyɔrɔ fa donc ne bolo ministre a man kan tɛ ka to a nɔ na ministre faso a ka kan ka walan sɛbɛn. d'accord Badou Escobar i ye mɔgɔw lamɛn ne ye mɔgɔw lamɛn teliya la ne y'u ka kumakanw lamɛn mun ye Iyadi ni Amadu Kufa ye ne b'aw ɲininka o olu bangera u bɛ diinɛ jumɛn na olu yɛrɛ de b'o dɔn sa o tɛ silamɛya de la ko n'u bɛ kɛlɛ kɛ ni silamɛya silamɛ olu ta ne bolo olu ta ni c'est dɔ kɛra o la ten sa dɔ kɛra olu ta olu n'i ye ne ɲininka u bɛ marifa bila de u bɛ marifa bila u bɛ segin ka t'u ka ni mun bɛ taa ka misiri la u ka taa ka misiri maintenant u ka kuma dɔ ye insécurité ko kuma fɔ un certain Guindo mais n'i y'a ta k'a lajɛ n'i ye dire ta sisan ka taa Cɛnkuru fo Saraya mu Cili fo Coki ça ne va pas c'est vrai armée bɛ baara la hali o don ne taara sport la aéroport sɛnɛ ɲɛ bɛ beige kura-kuraw bɛ ka taa yen u ko djihadistes kɛlen don ka base yɛrɛ de sigi a yɔrɔ dɔw la pour dire que ça ne va pas sur le plan ça ne va pas de l'insécurité Meneka bi kunnafoniw bɛ ka yira k'a fɔ ko Meneka ka essence litre ye 1000 ye i y'a dɔn kɔni ça veut dire que baara bɛ ka kɛ mais hali bi gɛlɛyaw bɛ yen donc o de la ne ko n ko ni dialogue intermalien bɛ kɛ a ka kɛ ɲɔngɔn minnu bɛ kɛnɛ kan minnu bɛ bɔgɔ jɛminɛ kan minnu bɛ gɛlɛya bɛ ka kɛ minnu na olu ka ye a kɛnɛ kan maintenant mun ye transition prolongée karisa bɛ ta Aidara y'a fɔ an b'i kɔ n'a gɛlɛyara i tɛ mɔgɔ ye dɛ n'a gɛlɛyara i kɛlen don dɛ minnu bɛ k'a fɔ ko an bɛ karisa ko an bɛ Asimi ko an b'a ko tiɲɛ foyi tɛ tiɲɛ tɛ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ u bɛ se ka solution sɔrɔ a la cogo min ka solution an tɛ se ka taa ka diɲɛ matɔ dɛ bɛɛ b'o dɔn Espagne Franco a nana fanga la depuis 1936 je ne sais pas quoi fo a ye fanga bila 75 fagali ni fɛn mun kɛ hali sisan a problème bɛ Espagne on parle de justice on parle jusqu'à présent donc kuma tɛ an ma donc c'est pour dire que ne ko k'a ta 1960 fo kana bila bi la gɛlɛya minnu kɛra partout ni ɲɔgɔn cɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ kan ka ye nin dialogue intermalien kɛnɛ kan n'an bɛ fɛ ka gɛlɛya kuruci c'est à dire que ça soit une réconciliation globale a kana kɛ dɔ kɛ bɛɛ ka ye a kɛnɛ kan a kɛ dialogue intermalien ɲɛnama ye mais n bɛ karisa ko nkalonfin donc a ka kɛ dialogue intermalien ɲɛngɛ gɛlɛya minnu bɛ yen o kuru ka ci n'an bɛ sira wɛrɛ ta an ka sira wɛrɛ ta san o san réconciliation conférence d'entente nationale dialogue national inclusif assise nationale de la refondation conférence nationale mun est-ce que crise banna crise ma ban hali don o don an bɛna crise ko kuma de fɔ autour de cette table n'i y'an ye ka kuma ɲɛnama fɔ autour de table a ne m'o ye an ye o ye yan an bɛ crise ko kuma de crise voilà kuma ɲɛnama justement c'est pour dire que vraiment n'an bɛ bɔ nin kɔnɔ an ka bɔ nin kɔnɔ Mali kura taasira n'o ye tiɲɛ an ka t'o sira fɛ maintenant an bɛ kuma kuncɛ ni mun ye dɔrɔn a fɔra ko Mali kura c'est vrai concours dɔw kɛra a kɛcogo la par exemple magistrature ninnu filɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kɔni bolo sɔsɔli t'a la o concours kan mais ni fiɲɛ yɛrɛ yɔrɔ mun na sanction ka kɛ ministère de la fonction publique du personnel ministère ba don sugantili bɛ kɛ yen de minnu kan ka kɛ fonctionnaire mais ni nin ko wale nin yera ye n'a fɔra ko Mali kura a bɛ mɔgɔ kamana gan de donc minnu bɛ k'a fɔ ko an b'i kɔ
n'a gɛlɛyali tɛ mɔgɔ ye dɛ. Ayiwa o tuma na dialogue ka kɛ dialogue yɛrɛ yɛrɛ n'o ye malidenw yɛrɛ dama u ka sigi k'u yɛrɛ dama ka gɛlɛya fɔ sabu a fɔra k'a fɔ an kɔni tɛ ani maa tɛ bilen ani CEDEAO tɛ bilen ani Faransi tɛ bilen ani maa si tɛ bilen n'a fɔra an sigira o ko kɛnɛ kan ayiwa fɛn ka b'o la min bɛ jamana nafa an ka ala deli o ye an balimaw jama ko di jɛmukan a bɛ sonsoro yan nɔ waati taara kosɛbɛ an bɛ foli di an ka maa welelenw ma Bokari Petaw an b'i fo kosɛbɛ Badou Escoba Triomphe du Mali an b'i fo kosɛbɛ Dirisa Keita ye kunnafonidila ye consultant an b'i fo kosɛbɛ ne yɛrɛ tɔgɔ ko Amadu Jalo Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ karafe la radio fan fɛ Lamine Kulubali Musa Haidara Murulaye Ture ani Salimata Wedrago an n'olu de tun bɛ ka jɛ ka baara kɛ k'an bila jabaranin sanfɛ an balimaw an b'aw fo k'aw barikada ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a dɔgɔkun wɛrɛ baabu wɛrɛw an na o ta ani maa welelen kura wɛrɛw a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ